Adama Sangare, pourquoi notre capitale est aussi sale? Adama Sangare, Mounila anga jamana konna nolendu phobie. Amena ndadu Adama Sangare la, Adama Sangare anga jamana gouvernement, ils vont choisir entre Adama Sangare et la saleté et les Maliens. Parce que quand on parle de la saleté, on parle de la vie humaine de la population bamakoise. Donc, Massami Alaye, Antado Adama Sangare, c'est dans les mecs qui s'aiment, mais on a Semboaka, ouvert à Baboua place là. Que cela soit très clair. C'est-à-dire, on met niveau mina, on met tout là. On sait qu'en Jamana ira quand on veut Bamako, on veut Mali là, en Mananga Jamana ira Momola, à Catalendo, il n'a pas que ça bara Soma. Donc Adama Sangare doit choisir. Comme depuis Ala Dabe Baraina, il faut Mateka Seka Boa Nola, on Jamana Diou, en bas Boa Nola, parce qu'à ATC bi, ATC Sini, le pays est sale. Masami ala ye nene datere manga worbo mogoreba ka worbo on me ka jamana nettoyer Adama Sangare nola alors qu'il est payé donc il va partir que cela soit très clair ame klaka ale datuna ka a chwa kono ne ala sonama ne bala la mabagaw anga jamana be dey là le pays est en deuil. Le pays est en deuil. Mais yani nganda mo fene la mais ala deli ben le cerveau et maro avec un ameni erina kasumuba konala ben le cerveau akli bila ame do ke yara biala ala ki nyimbo et yara biala jedi wore na ala sonama maro be bo fene parce que quand on regarde les droits judiciaires et tu vas sortir inchallah ala ki kisha vraiment nous sommes de cœur avec toi. L'erreur est humaine, mais nous sommes de cœur avec toi, mon frère. Vous êtes un jeune frère. On va apprendre avec nos erreurs. On va apprendre comment on doit mettre nos pieds. Et là, on doit mettre nos pieds. Et la vie continue. J'espère que ni Boranina Zena, et tu vas vraiment comprendre comment bouger et connaître tes amis et tes ennemis. Et je crois que ça, c'est des leçons de vie. Et nous tous, on a appelé à leur vécu un jour à venir. Allah kan beni kasoladou et tchedjanya. Allah kan bekisha torma. Mais tchemakoro, siro flare be tchemakoro la. Nos garanties. Kaso onisaya. Donc vraiment ama fukiye mo na folo soin oui alhamdoulillah de fadin todou o de ka jugu akli bila dante te sali vraiment i ka foli bien na ala sonama ni beba ne bala la mabagaw ambola ermina anga jamana notre pays est en deuil maximum de partage ay kerubla anga bisho kadi ko jugu ay kerubla notre pays est en deuil masami alaye aw beba donga fomu kan anga jamana konnala anga jamana konnala notre pays a été attaqué avec dien fambe Américains qui à bord, Bekireme à bord. Avec Dien Telebela, parce que notre pays a été attaqué par des hommes et péreux. Il faut Moufourou, Bamaratou, Yanga Jamana attaqué. Yanga Jamana attaqué les Minkerani, vraiment, et les Maliens commencent à se poser des questions. Mais on a des questions posées où il y a Mounela Ninkera Jamana là. Mounekera, d'après les informations, ça a été signalé, qu'a signalé là, Yana Kake. Il y a 3 jours de cela, qu'a signalé là, Yana Kake. En balmaké mi korima patron ale bora aïda magala vraiment ay kuma chama fo c'est très émouvant ama bon mun kalama en club vidéo wala la bololo sans fait ou be ka shift wala di munanga état major tate clé donc moi danté ne me trouva chara de ko moi je vais suivre notre état major mais c'est des questions qu'on doit se poser munekera donc d'après le patron le président de Korima parti qui connaît ni ko intakala je ko jafa ba ko fait Kina la ko jafa be en redika en redi nyon la. Donc vraiment ko président Gabo Assimi Goïta Simo Dakantigi, il doit sortir pour parler à sa population. Akaboka en clarifier mouni bin. Chef d'état-major ay barake bi atara akmana. Akmana ay kumachama fo. Akmana ortemna ay raka fo ko malen beki jaski ko tout est calme maintenant. Ko ambekan jaski ko l'état est en contrôle. Vraiment un chef d'état-major a coordonné kosbe jamana karay. Il est toujours debout. Il faut être à Katos Norola. Donc, Massami Alaye, mais investigation Bekake, Bobeka Bo Koin Kalama, investigation Bekou Ireninga, parti Kou Djanfa de Benin Koin Kofe. Kou Djanfa de Ba Kou Kofe, Wamenandado Abela. Donc, vraiment, il est temps que Anga Donga Forme, Omega Djamana Trahi. Parce que Koni Moro Nounou, Kou Baton, Kou depuis Ama Bla, Kou Kuma Blala Kola, parce que Moro Kumeka Sran, Na Blala Ninkanake. Là, quand faut qu'on intègre qu'on y bâtonne blala, ils nous ont garanti, et quand on dit pas, les Maliens donnent assuré qu'atteke, qu'ils vont veiller sur le bâton, au reconfort. Donc, au quel insistant, Massami Alaye, et ko yani attaqué kake, ko dougoula mo ye signalé dit pendant 3 jours, 4 jours, yani bâton reka attaqué. Donc, Massami Alaye, ko au bekele, bâton que là attaqué. En clair, ka mawara sur tourni, mais là ka bejoua ka la main, pour qu'on a service secret mo se ka sur mon pays. Mais il a le mec à fort.
ye famu par les membres de CNT même comme mɔgɔ be nin ko in kɔfɛ ko janfa be an ka ko yɛrɛ kɔnɔna la ils sont en train de nous trahir dedans donc i b'a dɔn senkɔrɔ jugu o ka jugu ni diɲɛ jugu bɛɛ donc an bɛ ka janfa an yɛrɛ ka salon kɔnɔna de la an bɛ ka janfa an yɛrɛ ka salon kɔnɔ dɛ i b'a faamu i b'a dɔn an filɛ ni maliyɛnw janfa ka di anw ye kojugu oh yeah janfa ka di maliyɛn ye janfa ka di maliyɛn ye ne kɔni ne y'a fɔ n ko ne mɛnna Amérique mais n'i y'i sigi ka Mali lajɛ ne ni Ben Cerveau an ye mouvement min dɔrɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Ben ko diya ne ye an ye ɲɔgɔn kanu kɔrɔndɔgɔya la mais ne nana lajɛ Ben parce que Ben ka pitini dɔ tun bɛ baara kɛ ne bolo ne b'a dɔn Ben ye denmisɛnnin caman dɛmɛ surtout vidéokɛla ninnu caman ba a y'u bɛɛ dɛmɛ ka vie d'u ma ne tila kan sigi ka lajɛ n'a bɔra damadɔnin na minnu bɔra ka Ben gosi i n'a fɔ ko Ben taara ka taa bombe de don Mali kɔnɔ i n'a fɔ ko Ben de taara bombe dɔw yɛrɛ vidéo dɔ kɛ ko Ben de ye ko Ben minɛlen ni sisan cɛ ko e k'a lajɛ ko mun kɛra baton na n tigɛ a la hawla wala kawta illa billahi lazim ne hakili b'a la yan'an ka MINUSMA gɛn an ye ne ni Ben ye baaraba kɛ ɲɔgɔn fɛ MINUSMA gɛnni na an ye collection ni fɛnw kɛ an tun bɛ ka contact ba kɛ o yɛrɛ de kɛra n'a ka contact caman tuma ye ni ne mana miiri o wuli ka jɔ ma ka tila ka miiri an bɛ 14 janvier an b'o 14 juillet wa 14 janvier an b'o bɔli kɛ tuma min na mouvement min kɛra o kɔfɛ o kow n'o fɛn bɛɛ ka tila ka na lajɛ ko sɔntani tora ɲɛgɛn na ko sɔn kelen dɔrɔn mɔgɔw yɛrɛ prévu t'u bolo u tɛ fɛn min yɛrɛ ɲɛdɔn alors que a minɛ la cybercriminalité de la mɔgɔw ye diɲɛ sɔn bɛɛ da cɛ la a bɛnna Ala na kɛra ten diɲɛ sɔn bɛɛ donc a bɛ maliyɛn ka janfa nouveau f'i ye mais kunu tribunal kelen u bɛɛ y'u makun énergie min tun b'u la u bɛɛ y'u makun u ka énergie perdue parce que u bolo ko bɛɛ ye terroriste a ye cybercriminalité de kɛ a ye kuma de fɔ a y'a faamuya cogo min na a kuma n'o cogo de ye kuma ma bɛn parce que jamana m'a faamuya o cogo la donc denmisɛnnin de don Ben n'a même pas 40 ans donc an bɛ Ala deli Ala k'a ɲuman bɔ nin na jeudi wɛrɛ mais n bɛ ka nin bɛɛ fɔ mun de la nin bɛɛ ye janfa in cogo de ye n bɛ fɛ ka janfa de yɔrɔ yira aw kan je suis en train de faire une analyse n bɛ ka janfa de yira aw la c'est à dire an ka jamana kɔnɔ janfa de ka di anw ye an sɔn fitiriwale dun sara ye jahanama de ye Ala tɛ fitiriwale fɛ mɔgɔ bɛ fitiriwale kɛ Ala tɛ k'i fɛ donc masa min Ala ye n'i y'a ye attaque min kɛra an ka bateau in na a yiralen bɛ k'a fɔ ko janfa de kɛra ko kɔfɛ awɔ janfa de b'a kɔrɔ oh yeah janfa de b'a kɔfɛ donc sisan a yiralen bɛ k'a fɔ CNT corona président a bɔra a kuma na i b'a dɔn ale ka kuma man ca mais n ka cɛ Jaja Rishi de cɛ ye Jaja n'a ja tɛ Maliko kulonkɛ la dɛ non non koroma cɛ in tɔgɔ kɔrɔ Fɔnba ka grand frère in fa tɛ kuma mun taara le rusocraft la non a diminen don dɛ il est fâché hein non ne yɛrɛ ma deli k'a diminer i b'a dɔn en général ale tɛ kuma hali ni kuma bɛ yen a b'a di Fɔnba ma mais Zeyna an ka cɛ a yɛrɛ de y'i sigi dɛ a yɛrɛ y'i sigi k'a datugulan tu a kɔnɔ a ko k'a m'a faamuya ko président ka bɔ ka kuma mɔgɔw fɛ c'est ne yɛrɛ dabali banna ne datugulan tuna n kɔnɔ ne ko cɛ n ko ja patriote bɛ Mali la n m'a ye n ko ne ye Maliko ye Maliko bɛ taa ne ne y'a fɔ aw ɲɛna ko jamana in bɛ jɔ mɔgɔ tɛ se k'i kulonkɛ jamana in na o Badou please ma tɛ se k'i kulonkɛ jamana in na donc les gens commencent à se poser des questions parce que janfa de bɛ yen dɔw bɛ k'an ka essayer k'u b'an ka régime saboter dɔw bɛ fɛ ka essayer k'a fɔ k'u b'an ka fanga saboter donc l'un des membres de CNT le président de Korima il a parlé au nom de Korima donc a y'i kanto ko président ka bɔ ka kuma mɔgɔw fɛ ko parce que ko nin ko in signaler ko janfa kɛra jɔn ka côté la c'est ce qu'il a dit ko jɔn qui a trahi le pays. Donc, il demande que le président sorte et briefe son pays. Et c'est tout à fait normal. Et Djamana Yoro Yoro, Neni Kasarasuku Kera, plus de centaines de personnes. Et le président Mebo, au état d'urgence, le président doit sortir. Ni soube président Ngabotien Rekadalai. Il devrait sortir pour parler à sa population. Mais état-major régional parler là, avec Koumana. Mais cela ne va pas remplacer le cas de Assimi Goïta. Parce que c'est un femme de Sarah. Donc c'est notre plein droit quand un président est Koumakaname. C'est très très important. Et j'espère que Abena Boka Kouma, avant que ça soit trop tard. C'est très très important. Ne Malien, ne Bala, ne Bala, ni Bamati Nounou, Aure Nyabala. Ou Klemeka Tenou ne Doula. Yefamou. Ou Klemeka Tenou ne Doula. Comme on y va la tour mina jabarani kan donc au kaise ka ou dogo kuire infiltrer an mana konna la pour que se ka on mandimi mais ako kelmayoro ayre kolomayoro e muyi e ko jamana kun la donira ko kle saba a foranye ko ni mina ke ka fo o bela amase ka boka kumbe donc o de digle même ko chamana d'après mes informations mais kala kana beka la kala même ko kana duni ngani passport ide me kan analyse de ke parce que forko ko se ka kuma tunu jamana konna la donc me kan analyse de ke machika ni bolo sema donc me kan analyse de ke nga bara de analyser me kan analyse de di donc abento ala na kira kama parce que jamana be rom na sisan bebe ka sran ise ka boore ka kuma ni be ka kuma fi jam les femmes donc ni e mɔgɔw de minnu dogolen don minnu ye marifa ci ka an ka baton k'a bombarder donc baton bombardelen
masami ala baton jenna di ina fa ko logo et parti ke ko baton jenero la ko afro ko mo kana photo ta ko mo ko mabo donc kuma chama be ka fo ye famu janfa de be ni ko in ko fe parce que anya bala ka fo anye bermine angele nga bermine e nyango be fe ka anga president ka fanga tien amba donc ko mo be fe ka ke be fe ka president ka fanga tien di donc 600 Badou. Donc, ni yɛrɛ ni ko in lajɛ i b'a dɔn ko janfa b'a a ko kɔfɛ i kulo bɛ na donc janfa de bɛ nin ko in kɔfɛ y'a ye u bɛ fɛ ka nin irimɛri de la wuli ka manamanakan wuli jamana kɔnɔ parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw ka jamana ko ka bon mais mɔgɔw kana ɲina Assimi ye marifa san ka di maliyɛnw ma kɛlɛ in tun ma Assimi ye kɛlɛ in nɔgɔya ni kanw na cogo don donc adamadenw kana ɲina u kana to maa si ka an bɔ an ka bolo kan il faut pas que on laisse les gens nous faire dévier. Parce que c'est ça leurs objectifs. Que cela soit très clair. Janfa de beni ko in kofe, janfa de ba kofe bi, janfa de ba kofe chini. Parce que ni yoro ina, ibe bo bun kalama, i kulobe kaujim nunu bela, kaujim me ka bo, fa ba fo ko anga fanga échouera. Ko anga fanga échouera. Ko parce que ko anga se ka terroriste ko, kama se ko ban. En même temps, avec un boka doit kokan, kabida do anga élection kola. C'est-à-dire Mali tiran ne la quoi. Orlanga nga ndija ka aklitu Assimi Goïta la, ka Assimi do en sona en goloche. C'est très très important. Il faut qu'on aklitu Assimi nadi parce que on sait qu'Assimi Janfa, Assimi il a sacrifié sa vie et sa famille pour nous. On ne peut pas trahir ce mot. Parce que Beba Donga Foko c'est un patriote avec Jamana fait. Mais Massami alaye ni a décelé yɛrɛ ka bɔ ka kuma i bɛ sɔn a bɛ kasiri la i bɛ sɔn a tɛ se ka faamu nin kɛra la cogo min na parce que janfa kɔnɔ ka dun n'i fɛ ka janfa dɔn e k'a lajɛ dɔrɔn mun kɛra bɛn na ne tɛ ka bɛn ni supporter ka kuma fɔlenw na dɛ parce que sɛbɛrɛ la a kuma cogo min na se ka mun sɔrɔ c'est l'espèce de vie mais fɛ ka mun faamuya ne bɛ bɛn dɔn ka se niveau min ma ka tila ka lajɛ nin problème in sera a ma a ye sacrifice min kɛ jamana ye ka tila ka maliyɛn denw ye ka bɛn kɛ i n'a fɔ ko bo i n'a fɔ ko bosigi de sigilen bɛ bɛn kun n tɛ sanni a don dun n y'a fɔ aw ɲɛna n ko Assimi n ko i bɛnna n ko maliyɛn bɛ tan de ala k'an ta n ko bɛna n ko kana nin kila n y'a fɔ ne tɛ nkalon tigɛ o ne ye maninka den de ye n bɛ kuma fɔ de kuma kɔrɔmaw de don donc Massami ala ye nin kɛlɛ min il y a 2 jours on va information kama donc an chef d'état-major on ko lamɛn fɔlɔ son sens a ka kuma min fɔ en même temps o bɛ ka contribution min kɛ a ka kuma kan n bɛ ka o fana jouer n bɛ ka gouvernement président n'ale ka kuma man ca mais Zena a kumana parce que c'est un patriote a yɛrɛ ka fɔ ko nin se ka kɛ jamana kɔnɔna la ko cela ne peut pas être continué se ka sigi an ka bon senkɔrɔ devant Dieu et le monde kasara bɛ kɛ mais fin natola kan se ko kɛ an se ka sigi k'a lajɛ donc n bɛ tila ka na n da don tuguni u ka sariya in na n bɛna avocat bɛɛ ka kuma k'a la aw yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ aw yɛrɛ ma parce que n y'a fɔ aw ɲɛna n ko ni ala sɔnna ma tant que ne Dante bɛ baloli inshallah maa si tɛ sunɔgɔ Mali kɔnɔ tuguni fo ni sunɔgɔ ka di ye à l'aide des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse donc sans trop tarder an ka chef d'état-major a kumana ORTM kɔnɔna la n bɛna essayer ka ale kala a ka kumakan na mɛn a ye mɔgɔw harceler ka ɲɛ très bien. Bonsoir général. Bonsoir madame. Alors hier le bateau Tombouctou et les Fama ont fait l'objet d'une attaque terroriste dans la région de Gao. Que s'est-il passé concrètement? Bonsoir madame, je suis ici au nom de la haute hiérarchie militaire conformément aux orientations de nos politiques pour édifier nos compatriotes sur la fébrilité de l'environnement sécuritaire pendant les derniers mois et particulièrement les dernières 48 heures avec l'attaque terroriste contre le bateau Tombouctou et les 2 attaques terroristes qui ont été déjouées contre l'attaque du camp de Bamba et du camp de Gao ce matin. Aussi, c'est pour donner des messages voilà, d'apaisement et puis voilà, des réassurances et des perspectives dans le cadre de la lutte contre le terrorisme auquel nous faisons face. Donc, tout d'abord, avant de répondre à la question, je voudrais au nom de la haute hiérarchie militaire présenter nos condoléances les plus attristées aux familles endurées
hier et puis aujourd'hui et souhaiter prompt rétablissement aux blessés par extension à toutes les victimes, les civils et militaires, nationales et étrangères qui sont tombés dans le cadre de la lutte contre l'insécurité au niveau de notre pays. Maintenant, pour répondre à votre question, hier aux environs de 10h30, il y a le bateau Tombouctou et qui naviguait dans le sens Gao-Tombouctou qui a été pris à partie par des terroristes des Chinimes. Et dans les échanges, il y a eu des échanges entre l'escorte qui était à bord et puis les assaillants. Il y a 2 pinasses qui étaient aux alentours et dans lesquelles se trouvaient suffisamment beaucoup de femmes et d'enfants qui ont essayé de se sauver. Et c'est ce qui a vraiment amené ce drame-là. Parallèlement, pendant que le bateau était attaqué, il y a le poste Fama qui était le plus proche, qui est Bamba, qui était sorti à la rescousse. Oui. Et quand le détachement est sorti, il y a les groupes armés terroristes qui ont profité pour attaquer le poste militaire de Bamba aussi, qui a été déjoué. Et par réplique, il y a nos armées qui sont intervenus un peu au nord de Bamba pour détruire pratiquement tous les groupes terroristes qui ont fait l'auteur de cette attaque. D'accord. Alors, qu'est-ce qui a été fait pour secourir rapidement les victimes? Bon, nous avons déployé des renforts terrestres et aériens très rapidement pour sécuriser les lieux et puis pour porter assistance et porter échec à cette attaque. Pratiquement tous les blessés, vous venez de le dire, il y a des blessés qui ont été évacués sur Gao et il y a des discussions qui sont en cours pour évacuer le reste des passagers en direction des lieux qui sont sûrs. Alors, plus de 60 morts. Est-ce que le bilan a évolué? Bon, le bilan, pour le moment, le bilan n'a pas évolué. C'est le bilan qui a été communiqué hier. Mais nous avons enregistré quand même des blessés graves. Certainement, le bilan va évoluer dans ce sens-là. D'accord. Alors, qu'en est-il de l'attaque du camp de Gao ce matin? Maintenant, ce matin, aux environs de 7 heures, on a fait l'objet d'une attaque complexe à 3 véhicules kamikazes au niveau du camp de la zone aéroportière, suivi de tirs d'obus et des tirs indirects avec des tentatives d'infiltration. Et grâce au pourcentage des forces armées maliennes, la menace a été rapidement circonscrite au niveau du camp et nos armées sont intervenus contre 2 colonnes de véhicules qui étaient en mouvement au nord de Gao. À peu près une huitaine de véhicules et puis des motocyclistes ont été détruits dans cette zone-là. Et aussi, nous avons visé aussi probablement des pas de tir, des obus en direction du camp. D'accord. Les terroristes attaquent de plus en plus aux populations civiles. Et comment expliquez-vous cela? Donc, sans trop tarder, parce qu'on va en belle vidéo, mais c'est pour que c'est une illustration, c'est une analyse. Donc, on y a un chef d'état-major de Atesekatenina, à la folie bien, à Irakafo, et ko Jenin, ou l'oudianga bâton attaqué. Donc, aye à koko bilan, ko ato, ko dobeka fraka. Donc, un bilan mis soro, et ça c'est au moins de 300 rescapés du bâton. 300 rescapés du bâton. Donc, eux, mon fin, keme flak, keme saba. Tombouctou sont arrivés à Raous. Tous ceux qui ont à la recherche des nouvelles de l'air proche peuvent contacter ces numéros. Donc, plus de 300 rescapés du bateau. Donc, il y a akami capté kabo bateau gono ou les mornifin keme sabaye. Donc, comme moro, les mecs qui sont mornini qui me sait qu'un numéro wele et Assi Touré, au numéro 734 20 2 83. Abdoulaye Lihada, au numéro 790 84 914. Hag Mahmoud, au numéro 790 84 914. Atayud Touré, au numéro 755 95 108. Donc, abseka ni numéro wele et voilà ça, abseka mo munu sauvera, mo munu boubolo et capté, abseka ta somoro no fait. Tromina, Masha'Allah. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Donc, Amola Hermina, Amboraka Nouvelle Wérasro, et Raous, Gourma Raous, aussitôt alerte, l'armée a bombardé tous les terroristes qui voulaient attaquer Raous vers 11h. Donc, Massami Alaye, nos femmes montent en tasma qui s'est blindé. Armée, Moromorok Mefaka, et Raous Yoro attaqué. Anga armée, où y a bombe du go beka.
k'olu bɛɛ datugulan tu kɔnɔ k'olu bɛɛ faga vraiment a kɛra kasara ye ala k'an kisi ɲɔgɔn wɛrɛ ma an tila k'a mɛn tuguni ko avion dɔ fɛnɛ bɔra ka bi Gao yɔrɔ la voilà ko avion dɔ crashera Gao yɔrɔ la donc n'an ye nouvelle sɔrɔ DIRPA bolo an bɛ se k'an da don o fɛnɛ detail la donc maliyɛnw a kɔni b'a dɔn ka fɔ depuis tuma min na an ko ko aménagement bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn ka fɔ ko a tɛ taa nin kɔ parce que ne y'o fɔ aw ɲɛna n ko tubabuw olu bɛ balo anw na de miliki t'u de don donc n'i ko ko miliki tɛ ka bɔ i da la bara b'i bolo dɛ donc o de la ne ko n k'an focus ko ɲɛnamaw kan an ka force de changement an kana o la déstabiliser il faut k'an ka to ɲɔgɔn fɛ de an ye kɛlɛ daminɛ ni énergie min ye an ka to o énergie la ne bolo o ye hakilima yɛrɛ ka ko kɛcogo de ye i ye faamu n'an ko k'an bɛ ko créer nin na hali k'a fɔ ko denmisɛnnin minnu bɛ ko la ko k'a fɔ k'an b'an ka énergie bila denmisɛnnin minɛ ninnu na c'est pas bon ça va défocuser la population on doit garder l'énergie qu'on a commencé la guerre avec cette énergie doit être préservée à tout coup ça c'est des bons combats kɛlɛ b'anw bolo an ma tila kɛlɛ la i ye faamu donc c'est très très important o ne ka conseil fitinin ye k'a di donc masa min ye ala ye an b'o la heure min na non seulement an ka famaw ye bombardement ba kɛ a mɛnna k'a fɔ ko hélicoptère dɔ fɛnɛ crashera Gao donc en même temps an ka famaw tila ka attaque wɛrɛ kɛ i ye faamu u tila ka attaque wɛrɛ kɛ o attaque in o de filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ tan donc masa min ye ala ye an ka famaw ye plat ba kɛ u ye plat ba kɛ u ye tiɲɛni na don banbagaciw kun c'est à dire a ko kɛra guerre ouverte de sisan quoi en un mot c'est devenu une guerre ouverte parce que masa min ala ye ça va pas être facile parce que aw yɛrɛ ye faransi kumakan mɛn faransi kanto ko n'olu kun tɛ ko mali ko kun banna ko n'olu kun tɛ ko Niger kun banna ko donc comme sisan olu bɛ taga donc bɛna mun kɛ ils vont activer ces gens là pour essayer de créer des anomalies chez nous donc on doit être serein on doit être plus brave que jamais et on doit s'entendre. On doit s'entendre. Et nye ou ka tchedo toko me mou me toko analyse que ndoko ka plateau kan Gandhi ka plateau kan et un jeune là, il est très bon. Et moi j'aime trop ce monsieur, il est très patriote. J'ai oublié son nom là. Et on appelle trop de ko général Feno. C'est un jeune frère mais il est très très alloquent avec Mali fait. Allez analyser Dodi et Gandhi ka plateau kan. Moi je suis avec lui hein. Je suis totalement avec ce monsieur. Et quand c'est pas le moment de créer les fronts. C'est pas le moment. Donc spécialement mɔgɔ minnu bɛ se ka mɔgɔw motiver walasa mɔgɔw ka t'u ka énergie la ne tun bɛ groupe WhatsApp dɔ kan bi dɔ bɛ k'a fɔ ko ne tulo tɛ mɔgɔ mankan na tuguni dɛ mɔgɔw bɛ ka siran ka kuma o mɔgɔw bɛ ka siran ka kuma groupe WhatsApp kan n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna donc c'est très très important anw minnu ye kɛlɛ in daminɛ an kana mɔgɔw la siran an ka kɛlɛ in an y'a daminɛ cogo min na an tacogo ka ɲi mɔgɔw u ko arabuw ko ballon bɛ ka rouler k'i man ka o lajɔ quoi c'est-à-dire ballon bɛ ka taga a tacogo la i man k'o lajɔ donc an de ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛlɛ ka se nin bɛɛ ma fo diɲɛ bɛɛ bɛ ka an tɔgɔ fɔ fo diɲɛ bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ an fɛ donc o ballon bɛ ka taga cogo min na n'a fɔra k'an bɛ tila k'o ballon lajɔ vraiment c'est pas la peine général Issa Diawara voilà Issa Diawara c'est un homme très éloquent moi je l'aime beaucoup vraiment a ka di n ye surcasti mɔgɔ ka to k'a fɛnɛ invité a ka na an fɛnɛ ka plateau kan n ka cɛ parce que moi j'aime trop les patriotes comme ça donc général Issa Diawara ale y'a fɔ a y'a fɔ ko ale ma fɔ ko mɔgɔ min jo b'a la ale ma ko mɔgɔ min jo t'a la mais premier mun de ye an mago tɛ nin na ça c'est conflit de guerre 1 à 1 on n'a pas besoin de ça donc parce que nin de la an bɛɛ maliyɛn bɛɛ kan k'i focus nin de kan an yɛrɛ bɛɛ y'a fɔ an ye kɔngɔw muɲu k'an ka nafolow muɲu ka fɛn bɛɛ muɲu ka walasa an ka se ka kɛlɛ kɛ walasa digi kana k'an na nin cogo sugu la bon n'a fɔra ko an distractera a lajɛ on a été distracté pour 3 jours tile 3 distraction voilà ce qui vient de se passer an b'a dɔn ala mana fɛn fɛn kɛ o de ka ɲi mais la vérité est quoi on était distracté nous tous on était distractés sur quelque chose d'autre mais ne bɛna mun fɔ gouvernement ye u tɛ mun dɔn ne bɛ WhatsApp groupe bɛɛ kan Mali kɔnɔ masa min ala ye mɔgɔw tɛ k'ale se ka kuma comme il le faut ni mɔgɔ ala de ye seere ye mɔgɔw ye kuma dabila les gens commencent à être désengagés et ça on ne veut pas ne tɛ tɛrɛntigi dɛ mais ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna je parle pour quelqu'un qui est dans le monde de communication donc n'a nana mɔgɔw ka énergie perdue i ye faamu mɔgɔw bɛ ka siran mɔgɔ minnu bɛ ka an dɛmɛ ka kɛlɛ in kɛ donc n'olu bɛ ka siran ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ non kana a kɔnɔ bila kuma la yee WhatsApp groupe kɔnɔna salen don bi a bɛɛ n'ala ka cɛ maliyɛndenw ko k'u tɛ kuma tuguni k'u tɛ kuma bɛɛ sirannen don ka kuma alors que o kuma in filɛ nin ye an bɛ mun kɛ bɔlɔlɔ kan tan o de kɛlen bɛ k'an bɛɛ lajɔ can o de ye tubabuw datugulan tu kɔnɔ donc c'est très très important an kana jamanadenw na siran an ka fanga ɲɛ parce que n'an ye jamanadenw na siran an ka fanga ɲɛ n ka cɛ mun kɛra Macron na aw bɛɛ bɔra kalama Corse donc u ye wo ci Macron na parce que n'i yɛrɛ nege bɔ i ka jamanadenw na n ka cɛ si min ye bolo don wo la o si kelen de b'a la bɔ dɛ donc an ka siran ala ɲɛ an ka segin an kɔfɛ o de la n bɛ ala deli
la main audio. Voilà, ala ka menkulu de ama. Donc ambola Hermina, masami alaye angandado munkera aéroport msoro. Aussitôt alerte, l'armée malienne rentre en action ce samedi 9 septembre selon mes informations reçues. Selon mes informations reçues à l'instant, des secteurs aériens ont procédé à des frappes aériennes chirurgicales sur des positions terroristes à 10 km de la ville à suivre pour plus de précision. Donc, on a sur sous ou ka dugu fambe mine ou ka plaque fambe fait. Donc, ou ka dugu datuna tchukono, am kumala Hermina ou attaque barke et attaque ça a été du succès. Ça a été que énorme de succès. Donc, Amborako nouvelle sera à l'aide des infos pertinentes. Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, on a un micro qu'on fait la donner. Nous, on règle très vite. Donc, au là, on a sur attaqué. Donc, tout est en contrôle. Femme contrôle nous, Erina. Voilà. Donc, Becky Jaski, Sadio et Kangaridam Ke, Sadio et conseil Mindi, on a tout au conseil quoi, n'entoro quoi, faut être en sort. Vraiment. Donc, à l'ère des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, on a sur la sous, où il bombardé les minke bi, où il attaqué minke bi, à partir de au Kerabi, bi reconnu, bi somaïna, y famou. Aussitôt alerte, l'armée malienne rentre en action ce samedi. Donc, où il y aura nous bombardé, où il y a un da terroriste nous, où vous drôlez. Natché, nous, quelqu'un de dongo, il faut qu'on anda tout le monde, mais à la sonama, on te gagné. Nala ma fouikana ala wudu go tromina ubuka moblu dugo ni togori latan yefam regarde ne moblidi donc à tout traité ka daw ka fonka ou quelqu'un de wala sa angana se ka gagner ou quelqu'un de ko fuka nga jamana déstabiliser ou quelqu'un de ko fo asimi kana ke mali président ou quelqu'un de ko fuka jamana inchi e klobe anjugu la ni yela bololo kan ntigi ala ndesan la ilaha illallah mo kana bo ki kulanga nyonya la ntigi ala fone be molo ka yele pas sans faire ben ala nakati fo mo ba fo ko kan kunya don ko ni meke ha yoro mina kawjimbe boka on tan ni to la kawjimbe boka on tan fa ba fo ko way ko élection kana ke iba fo ko ale ba on fait mo bolo kay kuma dum fo ka so ka kuma taka tani sa feligi le ro kan taka mina kan dat ko non tonko brum kan kari ha ka yela oma na che mo kana boko ki kulo nyom benyala donc angani réparer dans la famille très vite yefam très vite pour qu'on se sengata entre là machallah à l'ère des infos pertinentes moi Dante je ne fais que mon analyse amola Hermina Gao interdiction des véhicules Land Cruiser dans la région de Gao donc amola Hermina mo ni Land Cruiser bibolo il se ka donner Gao kono tout voilà Land Cruiser ko koni ni o banen Gao ante Land Cruiser fait bi ante Land Cruiser fait chini ma chi kana tani Land Cruiser yanga jamana konna la Gao voilà on va essayer de kanga jamana sécuriser parce qu'il faut pas kanga distracter guerre ma ali damena folo ça n'a même pas commencé d'abord les femmes donc guerre bete marfachi d'après Sadio Camara les femmes la guerre de communication est aussi équivalent comme marfachi donc mamounu me communiquer angana ulula sran c'est très important ne ka bara de communication ne be ka kanga de dawi ala ka menkulu da awma parce que ne be jamana fait kojugun amogo banga jamana la de tietro Mahamadou amogo banga jamana la andun tarato mina be a donc antatro kain donc antatro nyele angana na fo quand me koro blo au sengoro quand la direction ka changer ala kan kishoma ala kan tanga antatro kain angana fo bla au sengoro anga tanga antatro la o kain donc ne bala na me bagaw o kera anga jamana konna la donc masami ala je vais aller un peu plus profond dans mes analyses comme il y a fo trop mina en balmake kumana no ye korima président aye aka position di en même temps en club yurugu manakana ko bilami fora anye ko bilanga chano oye donc en club e en balmake do fenla mangana ko anga état major numéro mi fo ko ni numéro mi yera ko kelente comme nya fo tomina moi je vais aller vers notre état major et moté et fanga soso anga famo yemu fo orido voilà chacun peut dire ce qu'il veut net nandado là fangatara anga état major tara mon fo journal paré là ne be kumurika donc a partagé beka nouvelle soro voilà donc à la dje Kourima président vraiment il est fâché
ale dun filɛ nin a tɛ kuma a ka kuma man ca mais vraiment il est fâché hein. Moi j'ai respecté ce monsieur encore plus non vraiment non ne tila cɛ la dɛ c'est un vrai aristocrate ni Mali ko fa de bɛ nin na n'o de fɔ anw ɲɛna mun na bɛ mɔgɔ kɔnɔ ko Mali tɛ jɔ hali ka yɛlɛ sankolo sanfɛ i ka bɔ k'i bin k'i yɛrɛ kankari wallahi jamana in bɛ jɔ ni Ala n'a kira cɛ jamana in bɛ jɔ i ye faamu ne kulo bɛ kaw ji min na ko on doit créer de cohésion sociale politique Ala n'a kira ni ba binna ni yiri binna badenw bɛ yɛlɛ la han ka opportunité dɔrɔn k'a b'o saisi ne m'a fɔ an ɲɛna ko il est super intelligent mais Kaoudjim, moi je suis plus intelligent que toi. Ne la menen do Mali kono. Et que na mo si boka bien. O de la ne be kanara ndoronu yi. O kana fléau faut créer amote fléau mna. Ça c'est le faux combat. On doit se concentrer sur le vrai combat. Ka opportunité ka lebe do wo fait ka bo saisi. Il sort, il essaie de parler en linguistique. Il faut ka essaie ka mo nami noromi, il faut non. Anta trop kain. Faut y marquer follow. On vient que se chauffer. Voilà. Faut y marquer follow. Depuis kile saba san ni ka kɛ u ye ci bila u kuma bila groupe kan u b'a kuma fɔ délégation wulila u taara gouverneur fɛ commandement fɛn fɛn bɛ yen ni fɔriw bɛɛ ye ko bamanciw bi yan u bɛ fɛ ka nin kɛwale kɛ u bɛ fɛ ka nin kɛwale kɛ wa u bɛ nin village in na fɔriw ye k'a fɔ k'u yɛrɛ b'a la u bɛ bin bato kan donc o bɛɛ kun fɔlen don k'a bila o de la n bɛ kuma fɔ surtout ka ɲɛsin an balima minnu bɛ Gawo ni Tɔnbukutu gɛlɛya b'u kan gɛlɛya nin dabɔra dɔrɔn ka don ni hakili cɛ u k'u jigi bɔ u ka faso kan ne b'a f'u ye u kana tigɛ u ka faso la u kana jigi bɔ u ka faso kan parce que Gawo filɛ Tɔnbukutu filɛ caman yɛrɛ bɛ yen u y'u ka denbaya labɔ yen surtout nomades mais sédentaires olu ko olu t'a kɛ sinon a miiri b'u kɔnɔ dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ ko komi mun kɛra u la 2012 n'u wulila ka fɔ k'u bɛ jihadistes natɔ kɛlɛ ani fɛn ninnu jihadi fɛn mɔgɔ terroristes ko zen k'olu tɛn'o kɛ ko parce que u bɛ mun fɛ u bɛ hɛrɛ de fɛ u bɛ lafiya fɛ k'u jigi bɛ faso de kan mais ko n'a y'a sɔrɔ faso tɛ se ka o lafiya di olu ma ne jatigɛwale mɔgɔw bɛ lafiya di olu ma ko olu laban ni u bɛ sigi ka kuma Allahu Akbar mais n'i ye nin kuma mɛn jigitigɛ kuma don naam parce que mɔgɔ yɛrɛ a bɛ fɔ mɔgɔ ma jatigɛwale tigi n'i ko k'i n'o bɛ sigi ka kuma a b'i nɛgɛ a b'i nɛgɛ ni n'a sigira ka kuma sini n'ale ye mun fɔ i b'o de kɛ démocratie t'olu fɛ yen bɛnkan n'a ye mun f'i ye i b'o de kɛ wa ni mun nana hakili la sinikɛnɛ ma n'a ye condition changer fana i bɛ tugu a kɔ n'i ma tugu a kɔ a b'i ni karaba a b'i ka nafolo n'i ka fɛnw bɛɛ minɛ donc n'i y'a ye o sugu faso de bɛ i jɔ an ka golomasiri tabagaw de b'a jɔ ko sugu kana kɛ o de la ne b'a fɔ u kana u jigi tigɛ u ka faso la fɛn fɛn jigi tigɛ i ka faso la ka taa ninnu fɛ a bɛɛ regrettera a tɛ kɔrɔbɔ an ɲɛ bɛ Tunisie la o an ɲɛ bɛ Libye la o Libye lajɛ mais Libyɛnw u tun tɛ hɛrɛ jumɛn kɔnɔ a bɛɛ mɔgɔw donn'u n'u hakili cɛ u ma Kadafi kɛla a kɛra u t'a nimisa la wayi donc a kɛra cogo cogo mɔgɔ minnu fasojɔ wale t'u bolo a fɛɛrɛ t'u kɔnɔ u yɛrɛ t'o kuma fɔ yɛrɛ naam i y'a faamu donc n'i ko k'i bɛ t'i ka bolo don olu ma i bɛ fili la o de la n b'a fɔ n balimaw ye u k'u bolo da u dusu kan c'est vrai nin kɛra a kɛra an bɛɛ de la an bɛɛ ka mɔgɔ dɔ tun bɛ nin na donc nin kɔrɔ tɛ k'i b'i kɔ don faso la o ye ne ka appel u ma n'o bɔra yen mun kɛra tan hakili la jamana ɲɛmɔgɔw u kan ka bɔ ka kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye nin sera ka kɛ cogo di parce que i yɛrɛ b'a ye bɔlɔlɔ kan dɔw b'a fɔ ko an bɛ k'a fɔ ko l'armée est en train de monter en puissance ko nkalon don nin n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Bagayogo muso filɛ i bɛ a bɛ dumuni tobi ye naam ne fɛɛrɛ caman b'a kɔnɔ naam i bɛ 100 d'a ma a b'i ka nan tobi a bɛ diya i b'a dun tiɲɛ n'a ma sɔn i bɛ 1,000,000 d'a ma n'a ye nan tobi a tɛ diya Allahu Akbar donc ni mun kɛra janfa de bɛ nin kɔnɔ Allahu Akbar a y'a mɛn voilà a y'a mɛn dɛ
an t'o riche la Tchétchénie kɛlɛ la an ni ɲɔgɔn ye a ye nin mɛn dɛ voilà a y'a partagé kɛlɛ la tuma bɛɛ u ka armée a tun bɛ dɛsɛ terroristes tun bɛ taa k'u la tuma bɛɛ mais Poutine nalen Allahu akbar a ye kow da kɛnɛ kan mais n ko jalatigiba damadɔw minɛna Allahu akbar minnu tun bɛ information di minnu tun bɛ fɛnw feere ainsi de suite minnu tun tɛ fɛ ka baara kɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi faso ye sacrifice ba de kɛ ka armement sugu bɛɛ ɲini ka di an ka golomasiri tabagaw ma a kɛra sanfɛtaw dugumataw a b'u bolo wa mɔgɔw b'a kɔnɔ minnu yɛrɛ tɛ sunɔgɔ su ni tile u bɛ kɛlɛ la ka mɔgɔw lakana mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 de ɲinana k'u ka baara kɛ o mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 mun bɛ se k'an ka armée tɔgɔ tiɲɛ u ka bɔ n'u ye an k'u ye Allahu akbar ka bɔ n'u ye an k'u ye nin man kan ka kɛ o mɔgɔ man kan ka nin ɲɛfɔ olu de ka baara don Allahu akbar ka yɔrɔ lakana même depuis bateau bilala bɛɛ kun jɔrɔlen don hakili la DIRPA yɛrɛ y'a fɔ ko fɛɛrɛ sɔrɔla ko mɔgɔw ka voyager bateau la en toute tranquillité Allahu akbar DIRPA donc malien aw yɛrɛ y'a mɛn dɛ n bɛ sa o ma se ala kala kuma tɛ kɛ sagasaga ye sur carte kɔnɔna la donc ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn donc aw bɛɛ ɲɛ b'a la nin ye Korema président de a ka kuma man ca i ye faamu n'i y'a ye a kumana en général a tɛ kuma yɛrɛ mais a degunnen de bɛ ka kuma a y'i kanto ko nin se ka kɛ ni janfa tɛ ko c'est impossible ko l'armée a été trahie dans l'armée mun de la ko depuis bateau ma bila olu kumana nin kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko foyi tɛ bateau in sɔrɔ ko le bâton sera sécurisé en 100%. wa mɔgɔw de saralen don tenitigilakaw u ka nin bateau in u k'a la kɔlɔsi o mɔgɔ minnu saralen don ka bateau in la kɔlɔsi non seulement o mɔgɔw b'o kama mais en même temps yanni attaque in ka kɛ ko tile 3 duguladenw bɛ k'a fɔ an ka faamaw ɲɛna k'u bɛna bateau in attaquer u ko foyi tɛ kɛ k'u hakili b'a la k'u ɲɛ b'a la masa min ala ye o de kelen bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ ni heure in na sinon k'a fɔ ko l'armée monte en puissance o ye tiɲɛ de ye i faamu l'armée monte en puissance et l'armée est en train de faire son travail janfa ale bɛ se diɲɛ ko bɛɛ la janfa ma ɲi dɛ ne bala lamɛnbagaw janfa ma ɲi dɛ i an m'a ye n ko dɔw ko bɛn mun bɔra ka faransi gɛn ne bɛ bɛn de utiliser dɛ o kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna mɔgɔw de sɔrɔla mali kɔnɔ mali fan n'a jama bɛn mun bɔra ka faransi gɛn bɛn mun y'a to 4 millions 5 millions bɔra ka faransi gɛn bɛn mun n'a minɛla k'a bila base kɔfɛ bɛn mun a tɛ k'ale sara wari dun bɛn mun n'i y'a ye tuma o tuma avec tout le respect Babini de b'a sen na a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ sacrifier jamana in ye avec ses défauts et je dis bien avec ses défauts je n'ai pas dit qu'il est parfait mais j'ai dit que c'est très facile de trahir quelqu'un. Donc janfa min b'anw na nin ye o janfa in yurukuyuruku de bɛ mɔgɔw bila la parce que maliyɛn degelen don suɲɛli la maliyɛn filɛ n'i ye fɛn d'a ma dɔrɔn maliyɛn 90% a bɛ fɛn minɛ k'a ka jamana falen a la c'est la vérité. Donc tant que o kɛlɛ ma ban o la ne ko n ko Adama Sangare a k'an ka jamana nɔgɔkun a k'a fɔ an ɲɛna mun de la Adama Sangare b'a place la jamana nɔgɔlen don mun de la ne Dante yɛrɛ bɛ n ka nafolo bɔ n kun ka quartier dɔw dilan ni n ka nafolo ye pourquoi Adama Sangare b'a ka baara la ne bɛ fɛ k'o de dɔn il faut que gouvernement k'o de fɔ anw ɲɛna parce que nin bɛɛ de ye yurukuyuruku in ye yurukuyuruku de ye nin bɛɛ ye n'i y'a mɛn dɔ bɛ corrompu anw ka armée la k'a fɔ ko e b'i ban ka secret di jamana bɛ attaquer e sigilen ɲɛna u b'a kɛ mun de kama n k'u bɛ sara de k'a kɛ u t'a kɛ fu. Donc tant que yurukuyuruku in kɛlɛ o dun bɛ ka daminɛ o yɔrɔ la an b'a fɔ ko bravo à notre président mais yɔrɔ min na an ka jamana bɛna dɔgɔya i ye faamu nin cogo la parce que mɔgɔw degelen don hɔn na yɔrɔ min na mɔgɔ minnu ye u ban ka fanga in supporter ka fanga in ka yɛlɛ a ma olu bɛ ka bɔ bi k'u bɛ yɛlɛ anw ma tuguni parce que anw filɛ nin ka conflit créer an ni ɲɔgɔn cɛ o tile 2 kɔnɔna la ala ye kasara lase an ka jamana kɔnɔna la donc vraiment ala k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma ala k'an n'a cɛ janya ne bana lamɛnbagaw an balimakɛ ko nin se ka kɛ a kumana dɛ n bɛna ka deuxième partie k'a la a y'a partager c'est très très important a bɛ ka kuma min fɔ a k'a lamɛn vraiment c'est un monsieur il est très très éloquent il sait ce qu'il dit i ye faamu a b'a dɔn a bɛ ka kuma min fɔ donc n bɛna a partie wɛrɛ k'a la a k'a lamɛn a ka nkalonbɔnni da donc mɔgɔ tɛ don ka nin basa bɔra in na ala sɔnna ma a y'a fɔ bɛɛ ye yan donc o fɛɛrɛ mun sɔrɔla k'a y'a fɔ bɛɛ ye ko DIRPA patron y'a fɔ bɛɛ ye jɔnni de tun bɛ sunɔgɔ la ko fɛɛrɛ sɔrɔla jɔnni ɲinana k'a ka baara kɛ wayi hakili la bi o de kan ka ɲɛfɔ k'a fɔ k'u bɛ o ko datugu ten an tɛ sɔn dɛ ka bɔ de k'a fɔ nin kɛra cogo min na hakili la wagati sera président yɛrɛ a ka to ka bɔ ka kuma fasodenw fɛ parce que an bɛɛ b'a kɔ mais a bɛ komi an b'ale kɔ
ale b'a ɲɛ dɔrɔn a ɲɛ tan na tugun a tɛ bɔ ka kuma fɛ o fɔlɔ kun tɛ nin fɔ mais bi mɛ nin fɔ an bɛ wagati min na bi le temps a ka bɔ ka kuma ale mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye a kana kɛ dɔrɔn ko min bɛ dugu kɔnɔ a b'a lamɛn kulo kelen fɛ ou bien mɔgɔ fila mɔgɔ saba fɛ mɔgɔ caman bɛ yan bi k'a magɛrɛ k'a lajɛ k'a dɔn mun bɛ dugu kɔnɔ sɛbɛ yɛrɛ la parce que il me semble que tiɲɛ bɛɛ tɛ k'a ɲɛfɔ a ye tiɲɛ bɛɛ tɛ k'a ɲɛfɔ a ye donc an bɛ segin tugun ka tasi bila kɛ minnu binna bi in na an kana an jigi tigɛ an ka armée la an ka dɔn k'a fɔ u ye riposte min kɛ nin kɔfɛ o yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ tun bɛ ka nin kunbɛn c'est vrai o de m'e ka baara kɛ o kɛra bi parce que même Firoun ka minnu taara bi u si ma bɔ a la o oui si ma bɔ a la oui donc halisa an bɛ ala deli minnu tanyara ala k'u dayɔrɔ sumaya amin Allah ayiwa Musa min ye Gawo fana ye an y'a ye k'a fɔ ko bamɔgɔciw ye dangarikolo fana sɔgɔmada in na a ko maa caman fana joginna o ko ninnu na mais nka hali bi i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na jɔnni bɛ k'a ka baara kɛ jɔnni tɛ k'a ka baara kɛ fo nin ko in ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn sinon hali wolomasiri tabaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na maa dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka hali ka renseignement di ninnu ma kuntan ninnu ma walasa u ka tiɲɛni kɛ hali bi b'a ninnu bila minɛn ninnu insécurité honorable an bɛna ka kan dɔ fɛnɛ mɛn k'a fɔ ko an ye mɔgɔ minnu ta intégré ninnu k'olu nɔ bɛ attaqué na yalama sɛbɛntiyalen don ou bien a ma sɛbɛntiya bon tɛ se k'o sɛbɛntiya parce que janfa ye janfa de ye janfa man ɲi dɛ n m'a fɔ aw ɲɛna i ye mɔgɔ min ta armée la i b'a dɔn parce que n b'a dɔn a caman bɛ armée la u tɛ bila u yɛrɛ ma ten ko dɔ bɛ u tɛ bila a la ten sinon i ye Gawo mun fɔ kan Firoun sɔgɔmada in na a ta kɛra ni agent saba min ye riposte kɛra parce que d'après an ka témoin minnu bɛ yen u ko ko agent fɔlɔ u taara exploser da la filanan u y'o exploser kan yɛrɛ kɔnɔ mais sabanan an ka hélico y'o lajigin sira la bon u ye mun exploser kan kɔnɔ n y'a dɔn ko mɔgɔ wɔɔrɔ de tun b'a kɔnɔ an ma dɔn an ka mɔgɔw ye mɔgɔ saba faga directement saba kun taara retranché olu fana ni minɛna mais n'i y'a lajɛ ni fɛn kɛra cogo min na k'a fɔ ko an b'a munumunu k'a fɔ ko intégré non ne ma sɔn a ma n m'a fɔ olu tɛ dɛ n ma sɔn parce que fɛn ni jɛrisiw ninnu signalera n'u signalera e yɛrɛ b'a dɔn fɛn liaison mun bɛ liaison fɛn a tɔgɔ somɔgɔya mun bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ yen n'u welela c'est sûr u bɛ taa an b'o dɔn même u ta tuma a dɔnna ko dɔw bɛ yen n'u somɔgɔw wele u bɛ bɔ ka taa mais minnu nana gros du travail an tɛ se k'a da olu kun parce que ninnu ɲin bɛ k'a f'i ye n ko ninnu signalera mɔgɔw taara gouverneur yɛrɛ fɛ k'a ɲɛfɔ ko ninnu bɛ yen o ye kelen filanan Gawuka bɛ k'u plaigner depuis longtemps k'a fɔ k'an ka aéroport kɛrɛfɛ réfugié minnu bɛ yen ko déplacé k'u bɔ yen ko parce que déplacé minnu don olu dalen t'u la u b'a dɔn ko fɛn mɔgɔ terroriste ka mɔgɔw camanba de même i b'a sɔrɔ olu dɔw yɛrɛ y'a ye donc aéroport fana tɛ donc ne bala lamɛnbagaw aw yɛrɛ nin mɛn dɛ donc janfa de bɛ yen janfa de man ɲi maliyɛn denw an ka fara janfa ma janfa man ɲi maliyɛn denw an ka fara fisiriwaleya ma fisiriwaleya man ɲi maliyɛn denw an kana ɲina ɲɔgɔn ka ɲuman kɛlenw kɔ o man ɲi maliyɛn denw ni mɔgɔ ye kolon kɛ an ka mɔgɔ ɲangata a ka ko kolon kan mais o kɔrɔ tɛ k'i ka mɔgɔ kɛlɛ i n'a fɔ k'a ma deli ka ɲuman k'i ye masa min ala ye janfa de b'an ka fɛn kɔnɔna la wa n b'a dɔn fɛnɛ ni ala sɔnna ma an ka sɔrɔsiw bɛ bɔ ni nin ye k'a yira an na nin man ka bara an si la parce que ni ɲɔgɔnna de kɛra burukina fɛnɛ i ye faamu a y'a mɛn k'a fɔ ko i bɛ fɛnɛ a ka pilaw la donc mɔgɔ dɔw tun bɛ n'a fɛ k'a faga n ye n da mɔgɔw la kunun i ye faamu nin kelen de kɛra burukina i ye faamu janfa de bɛ fan bɛɛ janfa in de don i ye faamu janfa in de don y'a ye donc an b'an jija on doit être vigilant parce que n'i y'a ye u b'a fɔ k'u bɛ janfa in kɛ parce que an bɛ ka distracté an tɛ se ka distracté i ye faamu méfiez-vous des hommes dit. Méfiez-vous des on m'a dit. Kiki janto a foranyana la. Car un jour, un mieux a dit à un sourd qu'un aveugle le regardait. Le mort, et qui janto, il veut comment me met manamana kanfo. Mon fille qui janto, il veut me bisikli minke, car mon trop tient. Il faut faire très très attention parce que dans là comme masami alaye comme maminte kuma
no o bobo ye o y'a fɔ ɲɛfintɔ ɲɛna ko dɔ bɛ ka ale lajɛ masa min ala ye n'o kɛra kuma ma kɛ yɛlɛko ye ko kɛra kuma kɛra sagasaga ye donc an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ so o de la i y'a faamu mɔgɔ b'a mɛnniba ye mali kɔnɔ sanga la o ye san 5 ye ni san 5 tɛmɛna dɔrɔn e bɛ expiré awɔ e bɛ kɛ bonne rouge ye kɔni mun expirera ala k'an kisi o ma ala k'an tanga donc an balimakɛ kumana a ma tɔ to kuma la mais a ye kuma dɔ fɔ ne yɛrɛ bɛ mun supporter kosɛbɛ ko président ka bɔ ka kuma jamanadenw fɛ ne ni ko sugu kɛra jamana kɔnɔ un chef de l'état vraiment en vrai dire tu dois sortir et parler à votre population c'est très très important et président ka a ka conseil minnu b'a kɛrɛfɛ u k'a bila k'a ka masakɛya farida on en a besoin parce que c'est un leader il faamu c'est un leader il est le chef de l'état ni jamanadenw bɛ nin kasi sugu la c'est très très important le chef de l'état qui cause à sa population et qui explique à sa population ce qui se passe c'est pas seulement le travail du chef d'état-major non à l'heure des infos pertinents moi Dante j'ai fait mon analyse donc an b'ola heure min na an bɛna an da don diɲɛ kibaruya wɛrɛw la très rapidement n bɛ tila ka donna aw ye tuguni ka taa n'aw ye côté wɛrɛ la an ka da don international news la n bɛ donna aw ye ka bɔ n'aw ye quoi donc an bɛ kuma la heure min na Kim Jong-un n'o ye North Korea président ye Kim Jong-un ye breaking news créé diɲɛ kɔnɔ ne balima lamɛnbagaw Kim Jong-un tɛ mɔgɔ si terikɛ ye non Corée du Nord président c'est pas quelqu'un qui s'amuse hein ne balima lamɛnbagaw Kim Jong-un ye mun de kɛ a bɔra ka sous-marin nucléaire a bɔra k'o de inventé sous-marin nucléaire min ni américains datuguna a gɔlɔnnen d'u kɔnɔ ni sous-marin nucléaire ne balima lamɛnbagaw Kim Jong-un ye mun créé nin ye tan c'était 70 mètres de long masa min ala ye elle est indictable a tɛ se ka indicter i se k'a ye quoi c'est n'a jiginni nɔfɛ a bɛ t'i faga de quoi masa min ala ye les américains commencent à perdre leur tête de Kim Jong-un 70 mètres de long sur 6 mètres de haut environ drapeau rouge bleu et blanc accroché sur la proue le héros Kim Kun-ok premier sous-marin nucléaire nord-coréen a été mis à l'eau sous les ovations de la foule. Kim Kun-ok une construction imposante qui inaugure un nouveau chapitre pour la marine nord-coréenne, selon l'homme fort de Pyongyang. Permettez-moi de vous assurer que dans les 5 ou 10 prochaines années, nous devrons créer une ère dans laquelle nos forces navales évolueront afin que nous puissions remplir la mission absolue que les autres secteurs militaires ne pourront jamais remplacer. Une stratégie qui viendrait renforcer les programmes d'armement que le pays développe depuis plusieurs mois. Après une deuxième tentative de mise en orbite d'un satellite espion, Pyongyang a mené la semaine dernière plusieurs simulations d'attaques en mer Jaune et tiré 2 missiles de croisière dotés de fausses ogives nucléaires. Séoul et Washington ont immédiatement répliqué en organisant des exercices militaires conjoints, mais les nouvelles ambitions maritimes de Pyongyang inquiètent les pays voisins. Allahu Akbar cɛw belebele ne Kim Jong-un ne n ka cɛ a filɛ nin ye a bɔra dugumafɛnw na a bɔra sanfɛfɛnw na a bɔra terrainw na masa min ala ye Kim Jong-un filɛ nin ye ka Amérique datugunan cu a kɔnɔ Kim Jong-un filɛ nin ye ka don dans le monde des sous-marins i y'a faamu des nucléaires sous-marins c'est à dire k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko ale ye puissance min ye maa si bo comme ɲɔgɔn tɛ Kim Jong-un ye un jeune de rien du tout mun de la a bɛ ka nin bɛɛ kɛ parce que c'est quelqu'un il est concentré pour l'avancement de son pays. Ce n'est que la concentration. Tant que ni mɔgɔninfin, whatever you put your mind on, your mind achieve. Ni mɔgɔ, ni y'i kunkolo ɲɛsin yɔrɔ min ma, ni y'i cerveau concentré yɔrɔ min kan, ala bɛ o de nɔgɔya i ye. Mɔgɔ, ni y'i concentré jamanajɔ kan, ala bɛ jamanajɔ nɔgɔya i ye. Mɔgɔ, n'i y'i ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma, ala bɛ yuruguyurugu kɛlɛli nɔgɔya i ye. Adamaden, i ma n'i kunkolo, ala ye mɔgɔninfin ye émané, l'être est mantique. Adamaden émané. I man'i concentrer, i man'i ka énergie shifter ka taa yɔrɔ yɔrɔ ala bɛ o de nɔgɔya i ye ne bala lamɛnbagaw à l'ère des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse an b'o la heure min na masa min ala ye Adama Sangare pourquoi notre pays est aussi sale an bɛna an da don Adama Sangare la ne bala lamɛnbagaw Adama Sangare a bɛ an ka jamana mairia la Bamako mairia la depuis Sunjata bɛ balole awɔ depuis Sunjata bɛ balole nin bɛ mairia la. Depuis Sunjata bɛ balole nin bɛ mairia la a tɛ baara kɛ jamana nɔgɔlen don Mali bɛɛ b'a kalama nin yɔrɔ in na n bɛ je répète pour la 3e fois n bɛ Mayiga fo Mayiga bɛ baara la mais Adama Sangare bɛ yen mɔgɔ t'a dɔn yɛrɛ ni fana bɔra Mali gɔnkɔrɔw la i faamu a kelen bɛ ka bɛɛ datugunan cu a kɔnɔ Mali kɔnɔ n t'a dɔn a bɛ wo min na mais maa si tɛ se k'a lajɛ a ɲɛ la donc a kelen bɛ k'an ka jamana nɔgɔ donc o de la sisan ale tɛ se k'a ka baara kɛ
donc an bɛ mɔgɔ tantôt la jamana kɔnɔna la karisa taara fɛn tilenner dɛ karisa taara fɛn nettoyer dɛ Dante taara nin kɛ dɛ Dante bɛna nin kɛ dɛ alors que maa min bɛ ka sara a bɛ budget de di Bamako il donne le budget chaque année ni cɛ bɛ budget de di an ka jamana kɔnɔ san o san budget bɛ ta ka d'a ma masa min ye Ala ye an ka jamanaw bɛ ko sunugunda ale de tɔgɔ ko Adama Sangare ni de y'ale ta Adama Sangare has been of Bamako, the capital of Mali, since July 6, 2007. Il a placé là depuis 2007. Il a placé Mbabolo depuis 2007. Donc Bamako Nora depuis 2007. Upon taking office of expressed great ambition for the Bamako district, which he hoped to propel into the 21st century. Aïe namere ne anglais di. Faut la nyatra di kake anglais. Domina Adama Sangare beke e Bamako mairie ayi kali anto o kɛra 2007 ayi kali alala ki kali kirala ni cɛin Adama Sangare ayi kanto ko masa min Ala ye ko Bamako be jɛ ko Bamako be na kɛ capacité 21e siècle a ka kumakan de do a filɛ nin n ye recherche de kɛ ka do a ka baw la ka bɔ n'a ka bio ye a bɛ ta don min na ka kɛ maire je mets quiconque au défi a ye Mali bɛɛ kali ki kali alala ki kali kirala k'a bɛna Mali minɛ k'a ko k'a jɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ ma deli ka mun ɲɔgɔn ɲɛ la a y'o de fɔ yan'a ka kɛ maire oui a y'o de fɔ dɛ oh yeah oh yeah a m'o kɛ a ye fɛn bɛɛ kɛ fo kelen ni i ye faamu donc o de filɛ nin ye tan an ka Bamako nɔgɔlen bɛ i n'a fɔ ko n ka cɛ sunugunda a b'a place la maa tɛ kuma a t'i sara mɔgɔ la maa t'i sara la foyi tɛ bɔ a la i b'a fɔ ko bɛɛ bɛ siran ɲɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ si t'i da maga ka kuma la maliyɛnw bɛ ka sa bana bɛ ka mɔgɔw minɛ n ka cɛ pali bɛ ka mɔgɔw minɛ mɔgɔw bɛ ka fantandenw bɛ ka bana n ka cɛ mɔgɔ dɔ sigilen bɛ maire la pendant des années ni baara dun man di mun b'a la i t'a bɔlen ka kuma maliyɛnw fɛ a tɛ bɔ k'a ka plan d'action di maa t'i da maga la bɛɛ kelen bɛ k'i ɲɛ ci a kan e ma dɔn jamana bɛ jɔn nin kan jamana bɛ se ka jɔn nin kan o tuma an ye mun de kɛ Ala la donc an ka jamana nɔgɔlen don voilà ni cɛ in kelen b'an ka jamana nɔgɔ a tɛ ka se ka baara kɛ i faamu donc a y'i kali k'a bɛ jamana in nettoyer ce qu'il n'a pas pu faire parce que Bamako est sale hali kunun n ka cɛ ni kun ye dabadani ye a bɛ komi i ka fɔnɔ a bɛn ni Ala na kira cɛ k'a fɔ ko kunun dɔrɔn ni kun ye dabadani ye ni Ala cɛ a bɛ komi i ka fɔnɔ donc ni cɛ in bɛ taa don min na ka kɛ maire ye a y'i kali Bamako bɛɛ ɲɛna k'ale bɛ jamana in k'a b'a ko k'a jɛ ko jamana bɛ jɛ k'a bɛ Bamako kɛ i n'a fɔ ko 21e siècle olu ka ɲi cogo min na o yɔrɔw cɛ ka ɲi cogo min na Amérique bɛ cogo min na k'ale bɛna Bamako ko k'a jɛ ka k'o cogo ye a ye baara in ta n'o kalikan de je vous jure mais masa min Ala ye Adama Sangare bɛ ka ko bɛɛ kɛ f'a ka baara his college confidence won him seat and decision making body of an association international des maires francophones, AFM. Il fait partie parmi les maires de francophones. Donc, maire Belebele Badido, modernité. Donc, c'est un grand politicien. Donc, il fait partie, ou comme maire ko AIFM en français, mais en anglais, ko AIFM. Il fait partie parmi les plus grands maires du monde. Il fait ko Association internationale des maires francophones. C'est-à-dire, Dieu maire fait toi qu'en faut. Donc, c'est un grand politicien. C'est un homme politique. Et pas seulement au Mali, hein, mais partout au monde. Parce qu'il y a une mairie bébé, association de Bouboulou, ko AFM, à Beau Tchamantela. Donc, ce qui fait que, à te baraquet, mais comme il est politique, Warba Bolo, avait placé là, depuis 2 monument, depuis 2007, avait une place là. Donc, il y a un président Ben Nana qui attaque à tout. Donc, ce qui fait que, ou te casse comme là. Jamana be Joninga, à te baraquet. Et à la carte, n'est pas. Se ka kuma a kana wele kɛ mɔgɔ i b'a ye jamana ko in na aw bɛɛ kelen bɛ ka maku tɛ tiɲɛ kan ni yɛrɛ hɛrɛ jamana bɛ se ka jɔn ni mana ko la jamana bɛ se ka jɔn ni mana ko la ni maire de depuis 2007 i ye faamu donc a ka politique o ni a ka cercle Mali bɛɛ kelen bɛ k'i ɲɛ ci a kan président b'a kalama je répète pour la 3e fois a b'a kalama parce que masa min Ala ye ale bɛ ka seko bɛɛ kɛ u bɛɛ b'a kalama u bɛɛ. Donc, Adama Sangare, il veut beaucoup de Maliens faire, ou il veut beaucoup, même on aurait pu placer là dessous, mais on va gagner sûrement, toi, tu t'en fiches de notre pays. Donc, avec une politique qui est là, avec fait la tournée, il y a une série de local government à vos frères là. Donc, à la biographie, c'est un homme politique. Jamana neutralité, avec mouvement internationalement. Donc, en 1998 jusqu'à 2007, he was in a third assistant, a core assistant. And then
a head of the veto statistic of the census of administrative and legal affairs of a commune 3. C'est-à-dire, il était parmi les plus grands membres des communes 3, des affaires de commune 3. Donc, c'est un grand politicien avec commune 3, la ONR, la commune, as well as a chair of the district of a 20 and Corporation Commission. Donc, c'était, c'est-à-dire, Jamana Kongolo, donc quoi, il fait partie des locomotives du Mali. Donc, moi, il fait ce qu'il veut, quand il veut. Je mets quiconque au défi. Moi, j'ai fait mes recherches. Parce qu'il y a il sait qu'il clique quand on clique autrement monedo. Autrement il dans la déonéa. Jamana n'olenu. Morobeka bana. En ce cas nani mo nyama jamana kono. Et be placé là depuis 98 ni tchembe politique là. Depuis 1998 jusqu'à 2007, il n'y a qu'une biographie là. A connu le mouvement de la administration AFM, administration UGLG, 2009 à 2019, terre assistant, record assistant, Vito assistant, statistique 106, commune 3, commune 4, c'est-à-dire district, c'est un politicien, il ne fait pas du travail. À te fois, il y a pour te repérer. Donc, comme c'est un homme qui a ces jets d'influence, moi, je dis à Diamana de tourner tout le monde. Donc, na ko yuruku kele ka ken ni flé ni a foka na akabo akaba ko so akabo kata fo mali onyana mulanga Diamana no lenu ni Diamana no lenu abena muneke ka nettoyer. Qu'est-ce qu'il va faire pour nettoyer? Masami ala 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, tant 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, Tandourou, 2022, 2023, bientôt 2024. 13 ans avec une position. Salon budget, plus de 160 milliards de CFA. On dirait que je vais nettoyer. Mali tere bamako. Masami ala ya mega moro fasada jamana kare konna nettoyer là. Mais c'est de la merde. Moro jamana bese ka jokan. Ha? Moro cité ka dam ala Mali beba kalama. On a battu auto kalama. Ani ala na krati auto kalama. Pourquoi on te ka boka kumaka? Comme Mali croit. Ha? Ko ni au-dessus de loi. Moro cité Mali sans fait. En manga façon de faire. Et ala c'est moro il be façon de faire. Moro meko au mera ki ko tamana ke tongana. Ya no Mali c'est ama famia. Tamana bi ko. Ka ko nyana. Amanga façon fait, ame Mali fait, faut être Mali sans fait. Mokote jamana incha onyana, jamana sika chika temeninga. Jamana sika chika temeninga. Ka jamana no tandin ala cheni on est bombe atomique. Le bombe ni bana kissé. Ni bana kissé, ni mo mo me soula. Mo me ta, tu mo me micro me tu na. O beta sono, mo ba tu, o be bana. Ko ame jamana fait, ko mokote jamana chi onyana. Jamana be ka chi au sirenya ko mokote jamana chi onyana. Donc Arama ni Arama a te baraké. C'est Arama Sangaré, il ne travaille pas. Le pays est sale. Il faut regarder les résultats. Donc, ni biographie baimbala, ni kalambainke. Kalango koni kumatalao. Maîtrise de Baboloa, doctorat de Baboloa. Non, c'est un homme. Et non, à suivre, le son avec carrément qu'on a nettoyé. Un bichette ne peut pas nettoyer le pays. Donc, Arama Sangaré, in addition to his political appointment, Sangaré also served as a teaching assistant of a Mali National School of Administration representative of African ONG, Paris to Bamako. C'est-à-dire, c'est un homme politique. Francis, Mali, avec Karangdo, Modo, Koufenla. Donc, il veut comment bien qu'on me faut demander nettoyer. Il va que biographie kalanga ban. Il veut comment bema qu'on faut demander nettoyer. C'est dommage, hein? Donc, on a demandé à Marani to school là. On va se retrouver à Fantan Doma. Ou un numéro comment on a coupé demandé d'onter se retourner. Ou tout le monde tourner tu connais. Hein? Masami ala e kona amenela tmotma avec la ka botouni ya. Donc, ameni kori boulot. Ame muneke. Ametan komi. Otma munedo. Hein? Donc, Paris Bamako, Ousmane Diko, an associate security inspector for the director of a general. Sangaré has a master
as a law of a national school of administration. Il a le master degree en national school of a law. Donc, avec un droit fin là, of a business administration, avec kalam fin là, master babolo business administration fin là, il faut école of a science and gestion of a university of a Quebec, avec kalam qui Québec. Donc, diplôme, jamana n'olenu. Donc, ni Mali on yakoro, donc n'est Mali sugu fait, ne Mali kura de fait. Ne be kila Mali mina Mali n'olenu te. Donc, ni na ka baray. Donc, en bora ka kule, yefom. Donc, ne rebe taka, ne be nga wore investi ka modi men sekoni dongola. Donc, anga jamana ben dola. Donc, on t'a me fait. En mettant commis, en mettant à l'air des infos pertinents, moi tenté, je ne fais que mon analyse. Donc, Adama Sangaré, vraiment, ni ce qui a baraké dron, boy, il a baradi morema. Ante qu'elle fait, ante oyo fait. Il n'y a rien qui est personnel ici. Si tu ne peux pas faire ton travail, il faut nous laisser faire notre travail. Il faut nous laisser construire notre pays. C'est tout ce qu'on demande. Voilà. Il n'y a rien qui est personnel ici. Voilà. On veut construire notre pays. À l'ère des infos pertinents, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Ame boy amandado malien yani ngata yoro jafolo ndebina ira lo ka fo quoi mo mo me ko jamana jo quoi ni quand on parle de la Chine mon Chine jamana bay Chine jole no trop mais pourquoi les Chinois sont en train de dominer le monde ndebina ira lo subaka foite abna Chine maire et Chine député abna les alouté sara on les paye même pas les députés de Chine ou te sara drome clé ou tam no ko jamana bolo député est privilégié de Chine ite sara ere kake abin ala na krache ne ma fonga jamana ka kitene mais mi faga ira la ka fongena mo mo nga jamana jolendo c'est des patriotes Amérique mère ala te sara kanya parce que baro business ou bene bolo ne be nga business dans la mer ou na ndeme ka a fente gagner a dial parce que vous voulez arranger parce que ça va payer des impôts chez eux donc les maires d'ici ne gagnent même pas beaucoup d'argent donc on a mis jamana jo anga mo woro la janga nyebulu fait ay Chine député kuma kaname. Lorsque vous êtes élu député, alors vous ne travaillez plus ou continuez à travailler? Vous êtes professeur? Je continue à travailler à l'université comme professeur de français. Voilà, professeur de français ou comme. C'est-à-dire député n'est pas votre métier. Non, je ne touche rien pas de salaire, pas d'indemnité. Il n'y a rien, il n'y a que la responsabilité et la comment dire et la honnêteté. Et est-ce que vous avez aussi des privilégiés comme des députés dans les pays occidentaux, par exemple, vous avez des indemnités, vous touchez un salaire, vous avez le droit de prendre l'avion de première classe gratuitement, ou bien d'autres, vous avez par exemple, maison, etc. Comme député, nous n'avons pas de privilèges, en fait. C'est-à-dire, tout ce que nous faisons à l'Assemblée nationale, en fait, c'est une partie de responsabilité. C'est-à-dire, nous devons représenter les peuples qui ont besoin de notre aide. C'est-à-dire, comme privilège, nous pouvons aller faire des enquêtes. Nous pouvons aller, par exemple, consulter le peuple, faire des enquêtes, faire des propositions, écouter leur avis. Donc tout cela, c'est notre domaine de pouvoir. Mais à part ça, nous ne touchons pas de salaire. Nous n'avons pas le privilège lorsque nous prenons l'avion. L'avion est remboursé par l'université, par votre l'unité où je travaille. Et donc nous n'avons pas de privilège spécial. Ils n'ont pas de privilège spécial étant un député de leur pays. Oh yeah. Orona ko blanan to la bebe ka barakala ide. Donc Chine ambebe nyebo Chine mu fe fo bina jurudo diembela alo be jurudo America la o Chine mu ni diembe ka nyebo fe o ka député ou drome kelente duma député ay todi sadiri todi do to mi bi waswala ka fo ko député bora o ka du kono yefom donc mo be ke député Chine comme ou te sara ou be bara mi nu bolo fladi parce que ni te fe ka ke barakala ire itangini ite sara fem na mo mo nyine ya donc mo mo me député ay ni Chine c'est des vrais patriotes parce qu'il était député ni barawere tibulo. Oh yeah ay ni re donc no de fo onyana mo jamana jote shubrayi ne ma fo ngo antaw kana sara me fa ka mun fo dron mami te jamana fait au seka black jamana et gouvernement konala les membres du gouvernement c'est des hommes spéciaux mambe jamana servi ce ne sont pas de n'importe qui Laurent Gbagbo fo anyana
ko n'i bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye k'i kana don gouvernement kɔnɔna la n'i bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye kana kɛ politicien n'i bɛ fɛ ka kɛ waritigi ye i bɛ wari de ɲini fɔlɔ n'i ye wari sɔrɔ i bɛ politique kɛ i n'a fɔ ko tonton Bale quand tu vois le tonton Bali là tonton Bali il est devenu multimilliardaire d'abord et maintenant c'est un homme de politique parce qu'il a eu tout ce qu'il veut dans sa vie. Il veut seulement servir le Mali avant sa mort. C'est mon oncle, je le connais. Sinon, il pouvait rester à Abidjan. Mais avec le régime de Assimi Goïta, son excellence, il est venu servir son pays. C'est que je suis très fier de tonton Bali. C'est ça. Donc, avec Ketene. Donc, dans le Kelente Ekou, Ekou qui est dans politique là, ni Ikira Moro Natabaye, il détourne mais tu connais, il veut choisir. Au problème de Bango Djamana Konala. Moro Bedo politique là, pour s'enrichir. Le politique c'est pour servir. La politique c'est pour servir. Après d'avoir servi votre pays, tu peux devenir riche après. Parce que vous allez vous tisser des relations qui sont échangeables à des opportunités. Et là, avec ces opportunités, tu deviendras riche. Avec qui t'es né? Allez, Amérique. Ah yeah! Oh yeah! Mais en taille contraire, nous on fait le contraire. Or là, on a tourné sur le mancono. Donc, Jamana Nolendo, a même tantôt de bala, qu'a scellé Morokan, alors que Jamana Djeli a bijabé takadi Morodoma, 100%. Tout ce que la personne a à faire, c'est de faire son travail. À l'aide des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Ne pas la numéro. Ambola Erimina, Angatra et Tchad. Eh, Ntigala, mais Afrique, Américain, Moro, Doun, ça. Eh, Ntigala. La Haoula. Oh yeah, oh yeah. Ante machi, ante kelea, faut y tantoro. Ntigala, eka Tchad là, ça. Ni daro Malila, ni daro Malila, crise attaque qui est mine, ni Tchad là, il tato alama. Il va faut que, non, j'ai un frère qui s'anime. Tiens, vous voyez Tchad, le soldat français qui a tué un jeune Tchadien est autorisé par le procureur de la République à quitter le Tchad. Indécent. Frafina Karissa. Alanakira. Alanakira. Les ma foyena. Domina itiafra. Mon herebe chi. Herebe clé. Ou herebe foko. A mounou mene la main. Ani alana kratchene ma foadou. Ma foyena. Moi ya faka mouni la. Moi kele de ke. Ou kele ke marfa di mourou de skerama. Il fallait mourou kega soko. Maman kere ay marfa tadro. Il a fusillé le monsieur. Mouni la. Parce qu'à part qu'on faut te boire là. Pour te répéter. Ne balan la mebaraou. Et Massami Alaye. Et Gigi. Et procureur. A ko Francis soldat. Kaka bo Tchad. Ko faut te asoro. Parce qu'il y a au Dougou nous flani. A tchama procureur na Gigi. C'est des pro-français. C'est des pro-français. Mais n'andado la yani ngabo ngacho là. Parce qu'il y a fait là. Mes recherches là. J'ai fait des recherches. A bɛɛ français ka mɔgɔ de a 90% bɛ baara kɛ français de e b'u sigilen i ka jamana kɔnɔ ko procureur ni juge mais français bo français ka payroll la la France les paye en bas de table donc masa mi ala ye parce que an ma wari an furula wari ma i ye faamu donc tandis que le conseiller national de la junte Ahmad Bedel qui est parlementaire levé et condamné à la prison incompromise à la française. Ne parlant la mebagaw. Tiami kumana n'ale parlement n'ale be parlement konala n'ale be comme un membre de CNT n'a bora ma mogo nini ama mogo bogo a bora donc a fo ko français tchadien fa ko jamana konala ko il demande que la France quitte leur pays. A odro ne fo. A tagalen ou marfa aka jamana deun aka jamana surasu re marfa joale la. Les nègres voulaient lui tuer lui-même sa personne. Ou maklo la de après d'avoir l'humilié ou flene ka amene ka black kasola ndesani nilne en bas de l'eau frafintiu ah il est venu ça comme côté charia sans fait ala kira donc ni trop quel est le nom de ça ah ni trop foyena meka o makono tic tac tama ni trop emune ni trop le ko dessous de loi ou venir en corner de loi ou bien en centre de loi ou bien en ni rodme ni trop le ko usubi janjan Afrique mon Afrique hein et c'est que mon maki est fait donc qui est fait on ne peut même pas s'aimer nous-mêmes hein faire acquitter l'assassin d'un autre pays et emprisonner votre propre parlement
Emaro farafina kadi. Ori flene ka ke ka kangara toye pour que tout le monde sait. Beka donga fo koni ni tseke doron ni nebekila. Kaka. Ah, petit caca. La ilaha illallah. Aïe, tiens, mais kabla kasola. Oui. Ahmed Badel, qui a demandé, justifié pour la famille de la victime, à Kodron, comme Kera Mohamed Sarah, le dauphin, vraiment, ko Francis ka pini. A quel ko boit à Dakono, dictateur Mechari Jamana Konala, son immunité parlementaire levée. Il y a beau parlement, un coup sec. Ou ma dauma de. Ou klaka mene ngache ka kuma ke saka ka datuna chwa kono girum. Condamné à la prison. Un compromis à la française. Eh la ilaha illallah. Donc on me kan français. On me ka français tumamina masami alay français rebeka sari français problème na au niveau de l'ONU. Et maro on takarambulu baray. Yefom. On me kan datuna chwa kono, kan humilié français kama. Parce que Alsa Djonya est en mot là, mais Francis Rebecca a interpellé au cours pénal du monde. Parce que la France, elle est illégale, elle est injuste. La situation au Niger prend une tournure de plus en plus complexe. Donc, comme le Niger, avec la complexité, le cas devient de plus en plus complexe. Avec des allégations d'infraction au droit international et éminente du charge d'affaires de la mission permanente de l'ONU au Niger, Aboubakar Dado. Donc, la situation du Niger prend une tournure de plus en plus complexe. Niger, ça devient de plus en plus complexe. Avec des allégations d'infraction au droit international. Comme éminente du charge d'affaires de la mission permanente de l'ONU, donc au Niger. Boubacar Dabo. Donc, France a construit pour que ça soit au Dougou Fenechi. Donc, dans un récent report, l'ONU accuse la France d'avoir libéré des terroristes sanguinaires sur le territoire nigérien dans le but de déstabiliser le nouveau gouvernement au pouvoir au Niger. Donc, Francis Flenier, on est Flenier qu'a Francis interpellé. Au bec un pays criminel, un pays dont les Français même n'ont pas de respect envers leur gouvernement, mais en Afrique, ils peuvent venir tuer un porteur d'uniforme et on peut enlever un parlement au pouvoir et de les emprisonner parce qu'il a demandé seulement de faire la justice pour son pays. Afrique, mon Afrique. Allah sait comment dire qu'il est sera Allah il est occupé et Allah occupé de nous. Ni fura be ni digi suna do la me ka tiere fo ma hengwala to ko bil hak masa kleni masa mi kleni no obseka fen ko lende meya Musa Suleiman Dambélé masa mi kleni no obseka fen ko lende mewa ne be yininga ni masa mi kleni no Musa obseka fen ko lende mewa afroko ala ye mo ala ye masa kleni ni ala ye fen geleni ala ye lumière di femite no to kula ni e no lendo ala be de meto dum Mourla ala ko yani ka sel ki seldita parce que ala te no fait ki seldita ki suma dia ikati ikale ala bato non on no lendo on te son diama ala non me ben tout mais on me entraînement là dron non mais entraînement physique de là faut entraînement ko entraînement faut entraînement ko al entraînement a benala che on me entraînement là on me entraînement là al entraînement yefom à l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc, à me voir entraînement là, il faut que Allah sagoke urikain. Il faut que Allah sagoke ka anjeya, pour tanga manjeya, ngati ameke entraînement là, que cela soit très clair. Il faut ameke entraînement là. Donc, Allah kan bo entraînement là, c'est très très important. Donc, ni ne kera Tchad, au beko kuko jamadona, France be kolobulu au niveau là. Un responsable omniscient affirme également soupçonner la CEDEAO d'être complice de Paris dans le complot orchestré contre Niamey. Donc, Massami Alaye, on y met qu'à Francie, on y CEDEAO bête interpellé parce que
oninga mamuru dobe ale de borani ni allégation ka kila ka supporter ka kila ka foko tchérido ko Francini et CEDEAO ils ont violé droits de l'homme parce que de fait que les terroristes de blancs ils ont libéré les terroristes pour déstabiliser le régime en place. Donc au droit de l'homme violation on va dire que c'est la France c'est elle qui est terroriste. Donc, on a une allégation contre la France. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. Donc, Amola Hermina, le chouchou de la France. Agnoni sera courrier qu'on a là. Courrier ni takandama. Non, bien me la dit corruption là. Amo faut qu'on y en haut de la loi. Amo comme cité sera sans fait. Oh, ne bla là. Ma que ni bolo c'est madé. Ni mami bolo c'est maman ya fait. Amo maté sera sans fait. Maintenant, il a la ça dit femme fait. Là, il a là. Quoi du coup, on te fait un sans finir charate. Nous kafir nous te fait un sans finir charate. Nous me fait que les sans fait dire qu'on a charade. Donc Bazoumia a becqué ça, un danger public pour la nation. Le haut commission des Hajj est dans la tourmente. Donc Massami Alaye, CNC et SP doit ouvrir davantage les yeux. Donc Bazoum va être poursuivi pour usage de faux. Bazoum mena sous tribunal là parce qu'il a galonté pour usage de faux. Et le président de la Cour constitutionnelle pour complicité. Nafroko Sharia avec le président là. Quand on parle de la justice, c'est le président, le chef de l'État qui est le chef suprême de toutes les nations. Et de toute une nation. Masami alaye o yɛrɛ de zonga patron ye fɔlɔ n'a fɔra ko forodeli président min yɛrɛ kan ka sariya bato ale de bɛ bɛɛ datugulan tu kɔnɔ ya bɛ komi i k'a fɔ ko Bamakɔ nɔgɔlen don i bɛ k'i ti ɲɛsin kare kɔnɔ mɔgɔw ma n ka cɛ Bamakɔ maire yɛrɛ bɛ yen mun bɛ ka sara ka ɲa pendant depuis tellement a bɛ ka sara ka ɲa a fɔra k'a ka baara ka ɲa a bɛ place in na depuis 2007 hali n'a taara wo la o b'a labɔ k'a bila a place la mana Mali ka di ka sɔrɔ ka baga Ala sigilen ma sa ko ya Allah ya Arab ne yɛrɛ dante ka baara don ya Allah an ka jamana nɔgɔlen don a nettoyer ya Arab an ka jamana jɔ an ye anw tilelen tɛ i kɔni bɛ dugawu de kɛ o Ala b'a lamɛn a b'a fɔ ko dante n'i y'i tilen an b'aw dɛmɛ mais n'an m'aw tilen vraiment n tɛ se ka se ka mɔgɔ nɔgɔlen dɛmɛ o il faut k'an ka jamana yɛrɛ la de le changement commence within Cheikh Amadou le changement commence within Ɲanapo monsieur Ɲanapo karamɔgɔ Ɲanapo i ka foli bi yan ni ale ye Abidjan karamɔgɔ ba de ye non daluya b'ale bolo dɛ Ɲanapo i ka foli bi yan ne bala lamɛnbagaw Bazoum ne filɛ nin ye ja zonba kule ni Bazoum ye Bazoum ne ye zon fɔlɔ ye président fɔlɔ zon fɔlɔ ko mɔgɔ tɛ sariya sanfɛ zonba kule filɛ nin ye président yɛrɛ donc pour usage de faux parce que ala ka wolosɛbɛn t'a ta ye il n'est pas de Niger il n'est pas nigérien ani cour suprême président o de complicité kɛ wolosɛbɛn bɛ Bazoum bolo a bɛ 5 bɔ à l'aide des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse ne bala lamɛnbagaw an b'o la Hermina Masami Alaye Fransi président a datuguna tuna kɔnɔ monsieur Macroni ala na kira monsieur Macroni ne y'a bɔ a yɛrɛ la k'a bɛ taga u ka dugu min tɔgɔ ko Corse c'est une heure de France parce que i b'a dɔn Fransiw bannen don ka Corsiens ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma Ali Sibi u bannen don ka d'u ma donc comme président min don il n'est pas aimé a ka ko man ni mɔgɔ si ye jamana kɔnɔna la ni ne Macron ni Macron tɔgɔ fɔ Faransi dɔrɔn n ka cɛ goro bɛ da i la a y'a yɛrɛ nege bɔ jamanadenw na il a abusé a y'a ka fanga abusé a nege tɛ mɔgɔ si la jamana kɔnɔna la masa min ala ye n ka cɛ k'a b'a essayer événement ba min tun bɛ ka kɛ Faransi kɔnɔ stade de France la Corse k'a bɛ taa o tɔgɔ ta ala na kira jani ala bana mɔgɔ la a banni la koyi ni mɔgɔw k'i k'a to ni m'a to n'a to ni kɔnɔ olu mɔgɔ kelen min ye sanga d'i ma u b'a fosi k'a bikɔrɔ u b'a puruti ils vont arracher n ka cɛ Macron y'a bɔ a yɛrɛ la k'a bɛ taga a yɛrɛ la don o tribunal k'a bɛ taga tɔgɔ ɲini a yɛrɛ ma ala na kira maa minnu bɛ kɛnɛma olu de wo ci a la wa maa minnu bɛ kɔnɔ la olu de wo ci a la wa maa minnu bɛ ka télé lajɛ olu de wo ci a la mais Macron ma se k'a ka discours kɛ c'était l'élimination totale de l'année depuis ala ye diɲɛ dan don min na président ma deli ka lamaloya ka tɛmɛ nin kan masa min ala ye ni ne kelen bɛ k'an ka jamana 14 pays Afrique ni ne kelen bɛ k'o mara a n'a ka jamana ɲɛmɔgɔ a n'a ka jamanadenw
Voilà voilà le pays qui est en train de guider les 14 nations de l'Afrique. On décide nous quand on a fait le beau ni kama. N'ambora kama unya famogo. Anta yere kemogo isa. Anta yere kemogo anga concentré ko nyama ko nga jamana kono. Anga bo nyogon tonyo la anga concentré yere ka. Anga jamana injo. Mo ti shiga jiya kono. Ha? Mamunu kuma se ku yere bobala datugu. Masami ala ya wulu kelme kana ka on mena kan datugu nan twan kono. Haya la je wo tigum sera ko président parce que ako président do. Non, ako président de France ire. Mo si kana soso. Ora flani ti foka gelauma. Anga président de France président. Que c'est la vérité. Hein. Na digra mo na anga bosse fala. Ah? Anga président de nous ne. Anga président de Macron. Na digra mo na iga bosse fala. Na digra mo na iga boto kan fola. Ne galon dawla ala kana hereke anga président de France nambora to kan fola domina anga présenté nambora sefa duna domina anga présenté into den anga président de France herebe chi herebe clé au tien on peut dire le beau discours mais ne yebe muna ne beaucoup analyser. Emmanuel Macron va donc maintenant prendre la parole. Ouais, ne Macron humilié comme jamais. Ouais, à tôt, ni mato. Ouais. Pour nous tous, pour nous Français, c'est une immense fierté d'accueillir sur notre sol toutes les équipes de la Coupe du Monde de rugby. Ouais. Et bien sûr, nos bleus. Voilà, humiliation totale. Voilà, un président humilié. Ah, Kenemala fait la même chose. Bouh, bouh. Donc on est Francis président quand il a détourné Tchouakono, quand il a bel qu'il n'est pas à la hauteur. Quand il a bel que le président de la France il n'est pas à la hauteur. Donc Alika Danima, nous nous sommes en demandant à la. Donc ne bolo anga ninu kanga baroui kanga jamana keleke ka nyogon blasira mo munun be ku klo gelea e uluka mene kulu datuna chukono mamu te jamana fe uluka mene ku datuna chukono anga nyogon mene ni sebe e ka nyogon mene ni chienfoy anga bo janfa ni fisir wali ala anga concentrer anga jamana jokan parce que ne balala magaw mamu me ku jamana jo ni ulu baraka to la je ibena ka fo ku ko jamana jo amanga bari mo la bamanon côté ko sumbe dia kibo do o fitri mandé. À l'ère des infos pertinents, moi d'entier, je ne fais que mon analyse. Ne parlant pas de un boy 600, n'andado, mawarela ko o da auma. Ne parlant pas de Chine, yaka puissance ira diabela. Chine yemuneke. Quand la Chine tous, c'est tous l'Occident. Quand la Chine tous, c'est tout l'Occident qui tremble et grelotte de fièvre. C'est-à-dire ni Chine bougera, ni Chine kumana. C'est-à-dire Occident bérébé beau série. Pia! Prrrr! Yoko konoboli. Ah ouais. C'est-à-dire vous pouvez trembler. Yoko Aïcha, trembler. Gourou, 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 gourou. Oh yeah! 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 Aïcha, trembler. Gourou, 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 gourou. Ngache. Et Kalachine tous. Mais non, c'est tout l'Occident qui tremble et griotte comme ils ont des fèvres. Jean-Paul Pougala. 200 milliards de dollars partis en fumée à une seule journée pour Apple après que la Chine a demandé à ses employés de ne plus venir au travail avec leur iPhone. Clair. Ala na kira ne mani fo onyana abene toyu ne ma fo onyana surkati mo nguni be feka mulbali goshi nga goshi aposh konala ne mo fo onyana si tu veux régler un impoli a tia poshi la abena ala na krati ay amudo américain américain nga chebe mulbala ke bararo la ka patron me click kangarda e chien clen chien fla nga chebe continue dro nga chebe na dollar ba ko ti renvoyer ala na kra
nga cɛ i bɛ gɛn i bɛ girin k'i ka maliyɛn minɛnw cɛ ka t'i ka so cɛ i bɛ mun kalama i b'i sigi a télé tile kelen tile fila tile saba i b'a ko cɛ ko vraiment ne kun y'a dɔn est ce que ne kun ka kuma ta n ka patron fɛ vraiment ne kun ka kuma t'a fɛ han ne bila baara dɔrɔn la mun ne ma baara in kɛ de vraiment n tɛ dusu bɔ tuguni mais i b'a dɔn k'i bɛ baara min sɔrɔ kɔfɛ i tɛ maloya kɛ yen tugun wa wallahi i bɛ baara min sɔrɔ kɔfɛ i b'i tilen tewu parce que i bosili posi la o et tu as vu que privilège min tun b'e bolo ala ye sutura min d'e ma i ka baara de tun bɛ ka k'i ye donc i ye maloya k'i ka patron na a ye wari dɔrɔn de minɛ a t'i neni a t'i fa neni a t'i ba neni a b'a f'i ye dɔrɔn bureau kɔnɔ ko écoute on va se séparer vraiment c'était très bien de faire votre rencontre mais on peut plus continuer non américain b'o f'i ɲɛna ala t'a yɛrɛ sɛgɛn mais n ka cɛ a leçon i b'a bisi leçon de vie de don i tɛ gɛn tuguni ka bɔ baara la fo ka t'i sa donc Chine b'o de dɔn les chinois les occidentaux comprennent ça. Donc, ou ko dɔrɔn k'u ka baarakɛlaw tɛ se ka taga ni téléphone ye baarayɔrɔ la au moment du travail. Il faut plus venir au travail avec leur téléphone. O kelen parce que Apple bɛ bɛɛ bolo Chine masa min ala ye o Apple 200 milliards o de bɔra Apple ka chiffre d'affaires la 200 milliards de siɔn kelen pe a bɛ komi sisan Mali k'a fɔ Alassane Ouattara ɲɛna k'a tɛ taga a ka port la tuguni Alassane tɛ si fanga la. Mali k'a fɔ dɔrɔn k'ale tɛ taa Alassane Ouattara ka port la tuguni. Quand le Mali dit qu'ils vont plus aller se doter au port de la Côte d'Ivoire, non, mais Alassane ne va pas être président. Parce que quand tu tapes quelqu'un dans sa poche là, aw bɛ ka mun fɔ ne ta Alassane bɛ ka jamanaw ci, Alassane bɛ ka Afrique emmerder, mais non, non, an ka président nɔ b'a la sa. Mais pour faire la guerre avec Alassane, et moi Alassane a se ka Mali affamé ya. Tu as vu ce qu'il vient de faire au Niger? Les Nigériens ont toujours l'embargo Bouloukaon. Parce qu'Alassane, c'est un banquier. Il sait quand tu tapes quelqu'un dans sa poche, là, vraiment, ni Merkel Mautu, là, il fait me sourire, écoutez Merkel Mautu. Ah non, Alassane Badon, c'est un banquier. Donc, on a un embargo utilisé. Mais en flané, en trois, il y a fait délit là, il y a fait ça, on est cligné, il y a Malien million d'euros de Abidjan, Malien million d'euros de Abidjan. Moi, il n'a pas de Abidjan. Et tous payent leurs impôts. Et tous servent la Côte d'Ivoire. Et tous aident Côte d'Ivoire de se faire construire. Ils font partie de l'économie de la Côte d'Ivoire. Ce n'est pas de Alléluia, fais-moi feu vert. Ce n'est pas Allah Akbar, il faut me faire plaisir. Non, ça c'est l'économie. La masse est égale à l'économie. Jamaï Wardi où? Donc, ni be keleke, il be keleke. Ni te keleke, il te keleke. Mais ni be fait que Mongolangolon kele, il va gaucher à Pochkona là. Donc, Chine flène ka Occident gaucher à Pochkona là. Tout ce qu'ils ont dit, ou quand on a ko téléphone, t'es na barake air là. Et qu'il t'es na ni téléphone, il fait barayoro là. Au drone kele, au bout de quelques heures, il faut mou. À une seule journée, le calendron, Apple a perdu 200 milliards de dollars. Maintenant, que Hawaï a trouvé la riposte à Trump, place Biden, le gouvernement chinois envoie un tout petit message aux Occidentaux que sa part de contre-sanctions n'aurait rien à voir avec le boomerang de la Russie. Chine flene ka ira diabela ko ale ka contre-pouvoir oni irisila ka kɛlɛ yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn sira la ni fɛn fitinin ne olu ka mouvement na n'olu ko k'u bɛ sanction sigi tubabu la kan n'o de fɔ aw ɲɛna ngo les blancs ont besoin de tout u bɛ daba de kɛ ka mɔgɔw lasiran a bɛ komi i fitinama sa i terikɛ min bɛ to ka i bagaba gɛrɛ na ka to k'i tɔɔrɔ don min na i bɛ wuli k'i jɔ dɔrɔn ka cɛ i bɛ koro kelen fili dɔrɔn i bɛ na k'a fɔ fanga yɛrɛ t'a la i b'a gosi a nun kan dɔrɔn a bɛ bɔ ka bin i bɛ ko cɛ tous ces temps là ni mun kun ka ne bagaba ka ja ale bi a bɔgɔman gɛlɛ yɛrɛ donc Europe bɛ ten ne. Mais ta guerre que Chine, il ne peut pas aller à Hawaï, il ne peut pas aller à blablabla, il ne peut pas aller comme ça, on va les attaquer, ils sont en train d'aider, ils aident la Chine, ils aident la Russie, voilà, Chine m'a créé, Chine m'a donné un téléphone de barayero qu'on a là. Téléphone de barayero qu'on a là, toi, vous êtes un frère, Amérique Bora, France Bora, Occident Bora, au moment où Bora, au moment où nous, au moment où Fanini, quand téléphone t'es na barayero là, moi, quand téléphone s'en est, quand t'es na barayero là. Donc, mais ce sera une riposte volcanique. C'est en 2019 que Hawaï était devenu le numéro 1 mondial de vente. Donc, donc Hawaï, Américains ont Hawaï parce que apparemment, historiquement, les Chinois ont tardé parce qu'il y a déterminé c'est les Chinois métis qui sont là-bas. Donc, il agira économique en Amérique facilement. Donc, voilà la Chine. Ou puissance. Mais nous, qu'est-ce qu'on a demandé de nous? Une belle la tobe ka foka ngona den soro ka geru wula ngo jamana ko na la ka on distracté wala sa on la chaya donc or lambe ben na en ben la seule unité va faire que on peut avancer mais nan trop disperser là ka to farfara là ka kele kuntan wuli wulanda la antitare
Sans l'harmonie, Dieu n'est pas présent. Sans l'harmonie, Dieu ne peut pas être présent. Sans l'harmonie, Dieu ne serait pas présent à votre faveur. Maramadi, bente yoro, karamate yoro, ala teola. Dieu love harmony. Dieu love l'harmonie. Dumi baskilinu, ni cheni musobe ben, ala be nafolo da auma. Mangamburu babe dumi kono, ngache ala be jine farmamba blain, ngache jine nyuma metara. Yefam, aramadi bente dugu min kono la, hereto dugu kono la. Karamate dugu min kono la, hereto dugu kono la. Jafa be dugu min kono la, hereto dugu kono la. Parce que faka donga foko ala de taille dien fembe, ala de toko yara zak. Meklinga kuma fawi, ala de taille dien fembe, ala de toko ya nour. Ala de kulu dan ka ji dan, abe kulu la bo anola dugu la fa ka masakle ala, mate bo kalama. E ma deleka kulu ya ibe bo dugu fedo, ibe bo dugu be jero ba chile, kulu be chairema. Wo ala ka baradi, ibe ji jibe woyo, jibe ja, jibe chaya mo site ji son. Jo en ka foki yo ngata ji di jima, oya. Ebe yiri belel ba e furuba amunu bolo yoro la, ibe yiri be jaya ka sa adegelegela, ima deleka jika koro. Jonne be ji di yiri ma. Ala de boke. Donc ni mo ni dara na dron, tu vas voir l'harmonie. O ni mo ngoy essayer ki kolonga harmonie na dron, ibe ki tay yere tay kungolo la. Au défaut de farafina. Il faut que farafina ala séduit to le nyedon. On doit apprendre comment séduire Dieu. Je vous dis la vérité. On yebe to buna ka kafira bela. Mo be kodom ne kodom ba ni yoro de nga boro konala. To be ala don. Kana to buna ka kafira la yere. To sait comment attracter Dieu. Le blanc sait comment attracter Allah. Wallahi bila lezi. Parce que Allah kika ake kulu beta bouila yomal kiyama. Mais pour que Allah qui sont, il be Allah attracter. Allah be avec comme il be fait lumière mena ka sokono. Il be ta courant, il be amplu do folo, ni amplu do, il be ta contacter kala, ni mo ke courant te mena. Donc Allah be délite to la. Moru kulo mena. Il faut séduire Dieu. Abe Allah la dimi ka soka foko Allah ka au son. Abe nyon jamfala, Allah ba au son to dimi. Ateka ben. C'est que ben ça ne marche pas hein. Donc ce qui fait que devenir le numéro 1 mondial de vente de téléphone mondial. Et c'est la même année que le président américain a dit qu'acheter Hawaï, c'est espionner l'Amérique pour le compte du gouvernement chinois. Comme ça n'a convaincu personne. Ils sont passés à la vitesse supérieure avec une série de sanctions interdisant à Hawaï d'utiliser jusqu'au système opératif pourtant gratuit de Google Apple Android, rendu gratuit par Google pour casser le monopole de Windows de Microsoft. Donc Chine est business dominé. Chine fleneka et tobu datuna tukono akara baray. 200 milliards de dollars au bout de clé. Donc tobu taro tout daromna, tout daromina, Chine n'est rien à s'amuser avec. Chine te mo tergaire. Yefom. Chine te mo tergaire. Donc l'économie N à N à l'ère des infos pertinents, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Donc amola ermina ko ngache ko zanabe kuma do foko koni fa no maba kana nyogon shidongo kuma fo yefamu masami alaye Alassane Ouattara alebe ka foka be dien kele ngache alakan sa bil hak ne bala na ba mena break news da uma non Evran ko il peut plus manger garba. Non, Abidjan Koko, il peut plus manger garba. Les Ivoiriens disent qu'ils en ont marre de manger garba. Il dit qu'Alassane est en train de jouer le gros bras partout dans le monde, alors qu'il n'arrive même pas à manger. Comme Malo Bana, Malo Tessora, Abidjan. Vraiment, mais à la déli, à la canoë, on t'a qu'à quoi. Mais vraiment, mais qu'à Alassane Nema quoi. Il a tché et comme il boit d'atout, qui me moro au clé. Voilà, monsieur, vent en guerre, votre pays n'a même pas à manger. Vraiment, c'est pas la peine. C'est pas la peine, hein. Était chigné, était richilaï. Faut être ébolo. Kébir, empereur. Comme Chine, mon gars, Europe là. La Chine vient de dire au monde que maintenant, c'est moi qui commande. Qui va riposter? Qu'est-ce qu'Amérique va dire? Rien. Donc, comme il m'a dit, Alassane Ouattara, on a Congo, Mali, Burkina Faso, on est Niger, ou ka Faranjonka. Il va y Burkina Mali Faranjonka. Parce que on a communiqué au Bekele. Vraiment, Burkina présent,
ibe ani Assimi Goïta ala k'u simaya u kɔni u farala ɲɔgɔn kan Burkina ni Mali ka communiqué bɛɛ ye kelen communiqué fɛn bɛ ka kɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ kelen je crois que ko dɔ bɛ tɛmɛ hali jukɔrɔ an tɛ mun kalama je crois qu'on va savoir très bientôt parce que n'i ye kow kɛcogo ye i b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka Mali ni Burkina bɛ fara ɲɔgɔn kan c'est inévitable je crois que le moment est venu c'est tout à fait destin u ka anw jamanadenw minɛ dɔrɔn an ka don bɛrɛ la parce que a se ka taa anw kɔ fo maliyɛn den ka kɛ mɔgɔ de ye i ye faamu ne bɛ sariya kɔ dɛ ne bɛ sariya kɔ bi n bɛ sariya kɔ sini ne tɛ mun fɛ ne tɛ yɛrɛ woloma de fɛ a bɛ komi i k'a fɔ sisan ko yurugu banna Adama Sangare bɛ e place la jamana nɔgɔlen don o kɔni ye mananakan ye fini kumana Mali nalomaw fɛ ne kɔni dan tɛ t'a la ne bɛ k'o de fɔ aw ɲɛna aw tɛ ne ka kɛlɛ faamuya aw bɛ fɛ ne ka kɛ monsieur va-t'en viens avec nous ne t'o la non moi je peux faire des analyses à moi-même ne tɛ girin ka tugu mɔgɔw kɔ parce que bɛɛ bɛ kulo la mɔgɔw ye ne wele kow kelen Dante i m'a faamuya Dante i filɛ nin ye non ne bɛ ka lajɛ cogo ne de bɛ ka lajɛ ten o mais ne tɛna se ka n tɔgɔ tiɲɛ parce que diɲɛ bɛɛ de bɛ ne lamɛn ne se ka n yɛrɛ tɔgɔ fili manako la je prends mon temps et j'analyse je prends les choses à leur valeur je prends les choses par rapport à ce que j'ai comme assez ɲɛ bɛ mun na n bɛ n ka analyse kɛ n'o de ye ne tɛ n ka analyse kɛ ko parce que i bɛ ka ne wele k'a fɔ ko nin bɛ tan o ne ɲɛ b'a la o ne ɲɛ b'a bɛɛ la je peux faire 1 + 1 est égal à 2 voilà donc de ce fait et Chine filɛ k'o de yira diɲɛ bɛɛ la ko fanga b'ale la i ye faamu donc Alassane Ouattara ale fɛn t'a bolo a ka dugu t'a ta ye le palais de la Côte d'Ivoire appartient pas à la Côte d'Ivoire. Tous les business que les Ivoiriens disent qu'on mange goudron là, ça appartient pas à la Côte d'Ivoire. Alassane a été mis là-bas comme un employé. Alassane n'est pas un président. Alassane c'est un sous-préfet de la France. C'est pour cela qu'il passe 3 jours en France, 2 jours en Côte d'Ivoire. Je mets quiconque au défi. Alassane il met clé Samaké Franci avec clé flaquée Abidjan. Il est le sous-préfet. Donc Massami Alaye minbar sanfɛ kunu kutuba a kɛra Alassane de kan ko kɔngɔ bɛ mɔgɔw la Abidjan n bɛ sa o ma sara kala dɛ a lamɛn bɛ sɔrɔ k'a datugu n'an gola kɔnɔ a ye damɛ nin ka di a ka di dɛ et toutes les autorités dans le monde mais particulièrement les autorités de notre pays la Côte d'Ivoire. Personne n'a imposé le pouvoir à quelqu'un, c'est de libre choix volontairement qu'on convoite le pouvoir parce qu'on a quelque chose à apporter aux populations. Je dis bien aux populations. Quand on développe un pays, c'est pour mettre à l'aise les fils du pays. Mais si le pays se développe et que les populations souffrent, il y a problème. Il y a problème. Il y a problème. On dit aujourd'hui la Côte d'Ivoire est émergente, il y a l'argent, il y a tout. C'est très bon. Mais je viens d'apprendre ce matin que le prix du riz a augmenté. Le prix du riz a augmenté. What? Je remercie nos autorités pour tous les efforts qu'ils fournissent. Qu'elles fournissent. Mais ici, là, je ne les encouragerai pas. Je prie là de les inspirer afin qu'on revoie le coût du riz. Les denrées vitales, les denrées alimentaires. Nous n'allons pas partager, je l'ai dit, plus loin je le répète, nous n'allons pas partager leur salaire. Nous n'allons pas partager leurs privilèges. Nous n'allons pas partager leurs prérogatives. Nous n'allons pas partager les voyages luxueux. Nous n'allons pas partager les palaces. Mais les retombées, les fruits du développement dans le pays, même si le pays est en chantier, ça peut nous permettre de manger. À défaut de distribuer l'argent à chaque citoyen, ce qui est impossible, on peut étendre ça dans la bonne gouvernance en surveillant les coûts des denrées alimentaires. Le pauvre qui arrive à se nourrir n'a rien à envier à quoi que ce soit dans le pays. Il ne pense même pas aux autorités. Il ne pense même pas qu'il pense à aller faire son travail, avoir son petit sou, venir se nourrir, dormir, se réveiller, la routine jusqu'à ce qu'Allah dise « le match est fini, Dunia est fini, venez, vous allez rendre compte ». Nous demandons à nos autorités de faire un clin d'œil dans ce sens. Le prix du riz ne doit pas augmenter en Côte d'Ivoire quand on a une agence créée spécialement pour le développement de la riziculture en Côte d'Ivoire. Un haut responsable qui est mis à la tête d'une structure pour le développement du riz en Côte d'Ivoire, pour que la Côte d'Ivoire soit autosuffisante en riz. Pour qu'on ait à importer moins de riz. Mais en attendant que cela soit, nos autorités, l'État doit servir de parapluie, de couverture, maximum de partage. Il faut laisser les cœurs.
On ne peut pas augmenter, sinon le carburant augmente. Non, non, il faut laisser les caires maliens, avec Keroubla. Il faut jeter les caires, s'il vous plaît, avec Keroubla. Les transporteurs augmentent aussi. Mais il n'y a pas de réaction, parce qu'on essaie de faire un effort de sensibilisation pour dire comprenez. Mais côté manger là, non, non, on ne va pas comprendre. Non, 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 non. Dominique Fanvewa, voilà, allô, Dominique est là-haut. Les autres choses là, on peut supporter, on peut attendre. Mais manger, normalement, certaines choses doivent être subventionnées. Je ne dis pas ailleurs, quand on dit la Côte d'Ivoire est en train de devenir la locomotive de l'Afrique de l'Ouest, il ne faut pas que ça soit la locomotive des affamés. Il ne faut pas que ça soit la locomotive des gens qui ont faim, qui ont soif. Des gens malades qui ne peuvent pas payer médicaments. Non, il faut que ce soit la locomotive des gens bien en forme, bien gras. Et quand on dit non, moi-même je vais changer de nationalité, je vais devenir ivoirien. Mais quand on est là, le riz augmente comment? Normalement, certaines choses doivent être subventionnées par l'État. Tout ce qui est nourriture, même l'eau et le courant, c'est des éléments vitaux pour nous. On ne peut pas vivre sans ça. Oui. Vraiment, que les commerçants qui le font, si c'est à l'insu des autorités, que cela revoie la copie. Si c'est à l'insu des autorités, bon, autorités, je vous informe que les choses sont en train d'augmenter en désordre. Maintenant, si c'est à leur connaissance, d'après les jeunes autorités scientifiques. Oh, Yakou. Et d'après les Ivoiriens, tous ces gros bouches là. Hein? Oh yeah. Malion, ne m'a fait aounyana. Moi, je suis mara. Moi, je vous ai dit que moi, je suis mara. Président, il bolo fariga fanga la trop. Jamanyemoro, il bolo fariga jamanyemoro la trop. Jamana keri fait trop. Ni Congo y mene. Ça, c'est historique. Ma cité Congo mara. Ma tika fantea. Ka flaka Congo faroka. Non. Ma cité Congo mara. Ati korbo. Congo to c'est mara. Donc il faut que ces petits présidents-là, comme Alassane Ouattara, ils comprennent que les Ivoiriens disent qu'ils ne peuvent plus continuer à manger garba. Comme Maloté Sekasan. La vie coûte cher en Côte d'Ivoire. Et voilà ce monsieur qui va aller mettre embargo sur les autres pays. Toi, tu ne peux même pas faire nourrir votre pays. Tu es en train d'emmerder les gens avec du pont. Il faut donner les gens à manger d'abord. Quand les gens ont mangé enfin, ils vont faire leur propre pont. C'est pour ça que j'ai dit à ma population malienne, il faut qu'on ait un Sénat d'Umbala. Et avant-hier, il y a un de mes grands frères qui m'a appelé des États-Unis. Il dit, Doro, tu m'as motivé là. J'ai payé 7 hectares. J'ai dit, félicitations. Maintenant, les jeunes maliens, nous pouvons faire Barobe, photo Takachitima. On a une association de la Fourouko, Inch'Allah. Donc, nous, on sait qu'on va s'en sortir. De ce que les Maliens qu'on a eu, on sera qu'à d'autres berla 600. Zoya inga dabla on jamana kono ama yereta. Ala sonama anga jamana problem bay shwelle. Bon o dume ka damna 600 ala kana ke kumaye, ala kana ke mo nyemo nyenaje, ala ka ke zumba kamene. Mo ka na folo boro ni mo ta don abem na bezo ne da fo. Mo naka wori boro don inte abezo. Wallahi billahi lizi. Worte korba sangulula. Worte korba sangulula, worte bo daga kono, worte kono ka di mo ma, worte bo sangul worte korba yirila. Ni ye mɔgɔ a tɛ baara la wari b'a bolo zone do ni tɛ mɔgɔ wari bɔrɔ do a bɛ ka baara kɛ ni wari c'est un voleur a tɛ kɔrɔbɔ je faamu n'a ye sɔnni dabila sisan jamana kɔnɔ jamana bɛ jɔ donc Alassane ne filɛ nin ye le monsieur économique le Mali va être sur ses genoux dans 3 semaines 6 semaines vraiment moi je connais économie la Russie n'a pas d'argent et c'est la France qui est riche les Ivoiriens disent que yako les imams disent qu'il peut plus. Et puis, on m'a demandé, ou quoi Alassane ma, quand il a forcé Alassane de devenir président. C'est-à-dire, en un mot, s'il ne peut pas les faire nourrir là, il n'a qu'à quitter. C'est ce que les Ivoiriens disent. Ya tawakkaltu Allah. Emro alakain. Voilà tout. Voilà ces messieurs qui voulaient affamer le Mali. Après le Mali, c'est le Niger. Il veut créer la guerre partout. À cause de la France. Tout le monde doit mourir. Il est le meilleur président. L'Abidjan, c'est frontières. Ça va chez eux. Regarde, le pays est beau. Mais les Ivoiriens disent que, écoute, ce n'est pas eux qui habitent dans les palais. Et ils n'ont pas les luxuries. Et ils n'ont pas leur salaire. Donc, vraiment, la population souffre. Ivoiriens, coûte ça.
Écoutez, il ne peut pas tenir. J'ai dit, il y a mon gars là, à la bosse là, tu crois pas? On a n'était Janfa fait, n'était mochi Janfa. Ne flani, ni ala na krache ne be jeke, na ma boy là te bonne là. Wallahi billahi sumatallah. Parce qu'il va ni mena ya la ibe Janfa donc quoi? Janfa, ni e mo Janfa. Avec sarila ni armade aklima ibaro ka fokiye Janfa ke ni ka kekun ala bi bois akolo konala. Mais ni ko kibe Janfa were ko fait, ala o Janfa o son tani la haraw. Alassane, il a trahi tout le monde. Il essaie de mettre les cololos sur les autres pays. Voilà son pays maintenant qui est en train de subir. Vous avez vu que le Malien maintenant, vous avez vu, nous on a les peaux dures. Il ne peut pas tenir. Hein? Les Ivoiriens disent que ou te bi ou te sini. Dieu dit, je suis la lumière et vous ne me voyez pas. ala ko kale yelene comme ko armado nyetala. Je suis la vérité et vous ne me croyez pas. Ko ale de danaye, ale de tien o bela andalente ale alala. Ako kay yelen anyetala, kale tien anyetala avec akuma burama de on fait temps. Je suis la route et vous ne me suivez pas. Ala ko kale de Israël na fanga kuma konala. O bela atin sui. Je suis la vie et vous ne me cherchez pas. Ni de ni de ninda oma, ni de sani baloy. O le ka kanyin ngandon, o bela ote kanyin ngandon. Je suis votre chef et vous ne me obéissez pas. Ne de audan, ka ninda ola, ka au bange, ka dieda oma, ka sangolo vlada, ka dugolo vlada, o bela ataka masakela e segima. Sabuya e fabuhana rabbukuma tukaziban. Aye mune ka masakela la, ni dutele maleka ala ka masakela la. O bela atabunya. Je suis votre Dieu et vous ne me priez pas. Nyauda akam baton, o bela atem baton. Si vous êtes malheureux, ne me reproche pas. Donc, na e kolos ki kanale ala jala ki de, ne ala kuma kane bunarama deuma, ne momunuma, ne kanarda badi. Donc, si vous êtes malheureux, ne m'approche pas. Ikeri kanale ala la. Oui, na e kolos ki détourne chikono, il kana to bida kono de. Parce qu'il fait fier qui a kéma soit chima. Ah oui. Ah oui. Si vous êtes malheureux, ne me le rapproche pas. Ni ala écologique ka ko obliga jamana konala ka jamana de una wuli krefe ke kanun kuminga ko bika dalam kuminga ko bika ki kanale ala yininga de. Ko parce qu'il fait fier qui a ké. Akui kana son fefe ma ya beke yire ke fembe ay kangarim de ma soma e ko kibi sagori ke ala ko konae mangoya sikika na e dese blika na e kunangoya sikika ki kana adigale ala la de. Fais passer ce message et ne dis pas que tu es occupé. Dieu te regarde. Donc ni ne be fo die ma unyana i boyana trop i ka boyani jayate en faramambo i ka nafolo tiara trop i ka nafolo te furan bo ala tina togo dima furana kuma dumare fe ala tina dalwa dima ka teme furana kan nga che furana ntara o la rama dinga nimania ala ko muma nga ke angana ke ala ko janfa mandale ala ko kale rete ya fa mami mako e fesir waledi janfa ti ya fesir waledi de malion ay kuma ina mere meka guno de dawmata janfa fitini teine janfa fitini teine mo nye mo janfa ala be kolos ki kun et puis kolon mo ko do mo de ba jete mine quoi ni gere wula dro ala kuma kan e quoi mo to fam ya re muru kulo bene law ala be message janfa mayna la ilaha illallah malion abe kulo ngelaw ya tawakkaltu ala ni mo ni fin janfa mami segani no fe ni o janfa do ala be kumi fe un coup mais mo ni ala ikma duma parce que bete ala ka ikma famia bete ala ka message ou famia mais mo ni ala e nyaduluma uluba famu message de don c'est des codes ala part en code avec l'être humain janfa de main parce que janfa est ala ka kele de ni janfa nana dron ala be beboy abe bere boy aba ko fralité kin ala be la fralité au begen ala be ni sigi ala be kele ala ka kele abe kele ni tasmai abe kele ni kollowi abe kele ni masibawi abe kele ni kolobawi abe kele ni sanji abe kele ni fiei abe kele ni janfa ka janfa wala wuli janfa kono ala ka bara de ni message abe kele ni tasmai yoro la dron ala be ka kuma ni die kele dron ala be ka kuma bunu arama don fe ye famia nunu ala kuma kani abe ni ke muni la fisir wala janfanti oni
filani kafu janfantiya ye filani kafuya de janfa ma ɲi dɛ ala k'an kisi janfa ma o de la ne dante tɛ janfa fɛ wa n tɛ janfa kɛ fo ka taa n dan kaburu kɔnɔ masha Allah à l'air des infos pertinents moi Dante je ne fais que mon analyse ne bala lamɛbagaw an ka bɔ yen an ka da don jamana kɔnɔna an kumana janfa kan an ka janfa yira la tuguni ne bala lamɛbagaw bɛɛ y'a dɔn an ka président a ye baara kɛ Asimi Goïta maliyɛnw ko terrain Asimi terrain di maliyɛnw ma ne ko aw ma n ko hadamaden n'i jɛlen tɛ ala t'i dɛmɛ maa nɔgɔlen ni ala tɛ baara kɛ masa min ye ala ye a bɛ k'i kɔnɔ k'o terrain min nana ko maliyɛnw b'a fɔ k'i jɔ n ka maloya an mɛnna an ma terrain sɔrɔ i jɔ n ka maloya an bɛ nin terrain in an b'a minɛ an da la ni terrain an b'a minɛ ba la ni terrain in an tɛ yuruguyurugu kɛ nin kɔnɔ o la an ka baara bɛ to an bolo an bɛ mɛn baara la ayi cayi u t'a kɛ la ilaha illallah o Kayitaga terrain min bilala sen kan o Dakarataga terrain min bilala sen kan o Kita terrain min bilala sen kan masa min ala ye Mali zone denw y'u ka baara daminɛ k'a fɔ Mali zone denw foire-denw u b'a fɔ ko baara t'u bolo ni baara d'u ma u bɛ tila ka kɛ suɲɛliya ye olu u y'a daminɛ masa min ala ye an ka terrain gari fana biye u talon de filɛ nin ye ka t'o pirater wari min kan ka don jamana kun président ye wari min don o la ka a muɲuma ko bɛɛ kɛ k'an to guerre la ka terrain bila walasa mɔnɛ ka bɔ anw na masa min ala ye maliyɛn den dɔw filɛ nin ye aw ɲɛ b'olu la tan ne t'a dɔn kun min na sɔrɔsiw t'u ɲɛda bɔ quoi nin bɛ digi ne la sa ka zo minɛ k'o ɲɛda dogo ne t'a dɔn Mali bɛ jɔ don min na a bɛɛ n'ala na kira cɛ ka zo minɛ maa min tɛ jamana fɛ e b'o ɲɛ dogo e b'o ɲɛ dogo jɔn de la c'est ça c'est dit mun a b'a yira an na an mɔgɔ de bɛ mɔgɔ kamalenkɔrɔ disi la mɔgɔ bɛ kamalenkɔrɔ disi la donc n'an ye mɔgɔw ɲɛda dayɛlɛnni daminɛ don min na zoya bɛ dabila Mali kɔnɔna la i faamu donc ne bala lamɛnbagaw an ka terrain gari kura in n'a bɛ k'i kɔnɔ ko maliyɛn den bɛɛ bɛ dusu ta k'o minɛ n'a bolo fila ye parce que depuis Musa bɛ balolen i y'a faamu depuis Musa ye waa wɛrɛ terrain taara depuis Musa ye waa wɛrɛ parce que terrain gari tugulen don an ka du de la n ka cɛ mairie ni banque de b'anw ka so ni terrain cɛ arayi cɛ i y'a faamu donc an kɔrɔbayara ni terrain ye an y'an ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ terrain na an tun bɛ taa an ka leçon ta dépôt la i faamuya masa min ye ala ye o terrain min nana ka na somɛrɛfɔri mɔgɔw dɔw bɔ baaraya la a b'i kɔnɔ k'u bɛna dusu ta k'o minɛ parce que u mɛna sɛgɛnni u mɛna sigilen non o t'o kɛ dɛ u bɛ t'u sɔnkɔrɔ de daminɛ suɲɛli o la ne bɛ ala deli ya rabbi Allah ala ka jamana yuruguyurugu kɛlɛli ala ka di an ka faama ma ala k'a to kasɔnge bɛ sira min kan sisan o y'a fɔ n y'a fɔ ne bɛ kasɔnge gosi tuma caman mais n t'a gosi à sa personne n b'a gosi an ka jamana baara de la ne bɛ kasɔnge gosili min kɛ n'a ye nin lamɛn vraiment ala ka kasɔnge taa ɲɛ dɛ n'o de fɔ aw ɲɛna n'i bɛ baara kɛ dɔrɔn ne bɛ sa i nɔfɛ Mali la bɛɛ ni ala na kira cɛ kasɔnge n'i tulo bɛ n na i bɛ ka mun kɛ ne tan vraiment an ka dugawu b'i ye ala k'i taa ɲɛ ala k'i sankɔrɔ tan tant que i bɛ nin sira in kan kana maa bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn kasɔnge kana maa si bɔ mɔgɔ la parce que tant que i b'o kɛ maliyɛn bɛɛ bɛ don bɛrɛ la sisan parce que bɛɛ ɲɛ b'i tagacogo la mɔgɔw ye ne wele ka bɔ Faransi ko Dante ko vraiment ko kɛlɛ bɛ ka kɛ k'a nɔ bɛ ka ye donc kasɔnge i bɛ foni yɔrɔ la non n'i m'a kɛ ka ɲɛ an b'i datugulan ci kɔnɔ dɛ a bɛ Adama Sangare kɔnɔ ko n bɛ kulonkɛ de la n'a ma Mali nettoyer a bɛɛ n'ala cɛ an bɛ ligne bila a kama an tɛ kulonkɛ la dɛ n'i tɛ se dɔrɔn il faut retraiter je crois que tu en as assez d'argent tu as assez gagné ta vie il faut quitter le travail c'est tout ce qu'on demande il y a rien de personnel parce que n'i ma baara bila n'i ko k'i b'an ka jamana nɔgɔlen ta cogo la an tɛ bɛn a la dɛ Adama je te dis an bɛ bɔ ka marcher kama ça va pas marcher hein. Moi je n'ai rien contre toi mais t'es ka baara de kɛ notre pays est sale il faut faire quelque chose là-dessus ni yɛrɛ ya ne t'a dɔn Asimi t'a gɛn kun yɛrɛ la il doit être renvoyé parce que sûrement aw se k'a bila kaso la parce que n'a taara kaso la a bɛ bɔ donc a y'a gɛn dɔrɔn ka bɔ baara in na c'est tout ce que nous on demande il faut le renvoyer donc kasɔnge i bɛ baara min na tile fila in na an bɛ ala tanto an b'i tanto n'i continue nin cogo la i ye ne terikɛ ye mais n'i ma continue nin cogo la i k'a dɔn k'a fɔ ko ne Dante ne tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la dɛ ne tɛ makun dɛ n tɛ makun nkalon kan n t'a kɛ bi n t'a kɛ sini n tɛ vivre là n tɛ va en guerre là mais je fais mon analyse par rapport à ce que je vois je fais pas mon analyse par rapport à ce que les gens disent non je veux pas faire ça ne t'o mɔgɔw la dɛ voilà ne t'o la dɛ n t'a gɛrɛna bi n tɛ don a gɛrɛna que cela soit très clair alhamdulillah n t'a gɛrɛna donc Mali kɔnɔ maliyɛnw a y'a ye président bɛ ka baara kɛ maliyɛn denw yɛrɛ bɛ suɲɛli la o de la nin yɔrɔ in na Diripa kun kan k'u ɲɛda bɔ mais Diripa y'u ɲɛda dogo ne t'a dɔn Diripa y'u ɲɛda dogo kun min na n'u bɛ se ka bɔ k'a fɔ an ɲɛna ko mun na i bɛ zo sutura mɔgɔ min bɛ e sutura mɔgɔ min y'a ka jamana wɔyiba k'e bɛ t'o sutura moi je ne comprends même pas c'est des mix communication nin yɔrɔ in na an b'an ka faamaw fo minnu y'u minɛ k'u datugulan c'u kɔnɔ olu de filɛ nin ye jaraminɛ jaraw i ye faamu vive nos faama suɲɛli de bɛ jamana in kɔnɔ dɛ a bɛɛ ye zo jamana 90% bɛɛ ye zo a bɛɛ o de la kɛlɛ jɛlen tɛ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ yurugurugu in kan hali attaque min filɛ nin ka kɛ suɲɛli de don
ou be beredi on perd 3-4 personnes ou be secret ferré a benalati malien fait tout pour l'argent ou be comme que war no fait fembe parce qu'il y a pas de conséquences et allez ka da dir pas tes zones d'abord o te kele do ya e be zo me to ki bango nya d'abord amena ku iku na photo ta dro e be ta kamele ngoro d'ici là on a même mun kamele ngoro d'ici là e che mo be che d'ici là il va que ala na kira kama ni te nyabo dro dir pas ni photo ira na ma ya faye ni photo ira na tu ma ya faye donc mali kono so le ben et doba foko e dante non ni e ara ede boy baro non kana kuma ton tola parce que o de kadu ki kana kuma ton tola il be tia fo o baro ka tia fo ita sheka bo kite ka tia fo ba fo ki kana kuma ton tola OK comme te kuma ton tola mena zo ra la no e tamange so e ga jamana kono nga che tu kono mo bere mena nga jamana kono kana on te tukuna twan kono ne zo ba kule fla fene menele forgabe muna ale be barake bangi de kono donc ni tari ga war toucher ale be ni chain wele o beti brake ki datuna kari kono ala ba maliba mo zone do abezo na bora kala do achima mu to bla jamna a partager ay kasunge nebi no fek e ne koni nebi no fek kelena nebi no fek kelena kasunge me boro ne américain net découragé wa ne ka teli donc ibe américain courage qui là quoi ya famia et bien américain courage qui là on a télé nous sommes en vitesse ici donc les zones mafia en direct degré forgatigi ale be bangi de koloni trakata warta e bi kosindron ale be ni join wele obita marfa de la ki ka wormene ngati anga fama we fele datu nan chukono regarde par là par là fais-moi face ouvre les yeux regardez la caméra. Ouvre les yeux, j'ai dit. Yénia. Ça va? Temoloya. Au lieu d'aller travailler, ils préfèrent d'être des voleurs. Jamana Bekera Zo. Ou te son barama. Bara ou tanadi. Niko ko ba. Ou be bolite. Niko ba doro. Ni bena bara fodoro. Ou be bolika tu ira faka. Niko doro ko ba. Abena bara fodoro. Ou be boli. Biri. Ou te bara fait. À l'aide des infos pertinentes. Moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Ne balala me brao, fangabe ala de la, fangate jona, sebe ala de, anganya, anga sabali, anga donga foko fangabe ala la. Ambola Hermina, masame alaye Maroc qui est en avance, Maroc mieux surako doué, Maroc qui est en train d'inventer leur voiture, Maroc qui Dieu les a donné beaucoup de choses. Allah ya toka masakele ala, ne balala me brao kaira bela kafo, ko fangabale ala de la. Fefe ajabake. Alni nadra ni ma arama denga nga sabali kasira ala nye. Sukoni du sajeti kun fa kun ka jamana mene ka kina foko ala ma dan kun fa kun ni makungo kibe nke gerra Maroko fe ku mi ka jamana bo dugolo kan jom se nke ala kun fa kun ni makungo kibe da bi Maroko kan nke foki sa bom ku mi ka jamana chi jom se nke ala wo tout asra jona mashi ya rab ni la Maroko kan siran janfanye ni la Maroko kan siran kokolon konye ni bɛɛ ye kokolon ko de ye ala mana dimi adamaden kɔrɔ a bɛ nɛgɛ kasara fanga bɛ ala la dɛ ni tiɲɛni bɛ kɛ jamana kɔrɔ ala bɛ jamana jaabi a tɛ kɔrɔbɔ a kalika fɔ kɔrɔnaya o de don ya rahman donc masa min ala ye a ka masakɛlɛya yira adamadenw na ni bɛɛ ye mɔgɔninfin hakilima ma kangarida de mɔgɔninfin ba joli k'a faga k'a bɔnna nin na pewu masa min ala ye nin kelen Marokon bola ibe ka boli ka ta min tagaro tila ibe ka boli ka ta yoro mina abe ko dugolo fere yere ibe ki nyesi yoro mina abe ko sobo ko bi so kuntri ya Allah karamaden waju kan réel konala o bela aramaden ko kabe aramaden wore tien ne tseka juga tien ne be sala nyesa wallahi dabate malion ni nga waju be seka mo mina wuli ka bo snogola anga sala nyesa fanga bala ala kan fara yala nyeslen jonkan donc ni wala ka masakele adi yefam ka Maroko mine ka a yugujugu ina fako ni jamana bainte ka Maroko mine ka yugujugu yoko ni jamana industrialinte karama don faka karama don bono nina ka yira ala bela ka fako fanga bale ala la ko c'était join ko sebale ala de ale masame jeda ala me à mesure que les secousses s'intensifient hier soir. La panique gagne les Marocains. Ils fuient, mais pour aller où? Car même dans les rues, plus aucun endroit n'est sûr.
Il était 23h13 heure locale, minuit 13 en France. Certains prolongeaient la soirée au restaurant, comme ici à Marrakech. Quelques instants d'incrédulité, puis un choc immense. Au milieu de ces rues envahies de poussière, celles des bâtiments devenus des ruines. Il ne faut pas longtemps aux habitants qui s'échappent ou qui partent secourir des proches pour découvrir l'ampleur des dégâts. Les maisons effondrées, les voitures écrasées. La célèbre place Djema El Fna, dont un minaret est en partie détruit. Le sol transformé en champ de gravats. Après notre dîner, je me baladais avec ma femme dans la rue et nous avons senti un tremblement sous nos pieds. Ma femme a cru que c'était un hélicoptère ou quelque chose du genre. Moi, je lui ai dit que c'était un tremblement. Soudain, les gens couraient dans tous les sens, dans les rues. Nous avons été surpris par une vibration intense, tout bougeait dans la maison. Ma mère m'a dit, c'est un séisme. Et moi je disais, mais c'est pas possible. L'épicentre du séisme de magnitude 6,8 se situe dans la province d'Alaouz, une zone montagneuse et rurale constituée de petits villages. Mais sur des dizaines de kilomètres, des villes de taille plus importante sont également touchées, comme Marrakech et Ouarzazate, appréciées des touristes. Pour les sauveteurs, l'urgence est de localiser les éventuels rescapés au milieu des décombres. Plusieurs centaines de morts ont déjà été découverts. Les autorités locales appellent les habitants à venir dès aujourd'hui donner leur sang, car les arrivées de blessés sont incessantes. Ce matin, nous avons pu joindre certains des nombreux Français expatriés ou en vacances au Maroc, qui ont eux aussi vécu ce séisme. Je suis tombé du lit et j'ai compris qu'il se passait quelque chose d'anormal et de surréaliste. Et j'ai rampé parce que j'arrivais pas à me tenir debout, c'était très compliqué. Je me suis dit, ça y est, c'est terminé, c'est en train de s'effondrer, ça tombe en ruine et ça tombe sur nous. Et en fait, au final, je pense pas que ça a duré très longtemps. Donc on est pas là ni Maroc ni kera Maroc de ala subhanahu wa ta'ala ka masakila ira buna maduna ayra ka fokale ala balikote muya dia aburike aka masakila konnala donc ya rabbi ala ka an kanda ala kan kisi ala tanakuma ala kan kisi gere toroma donc ni be wajulu de jonkuna dibulu donc ala baka barala dien baka barala n'a fɔra ko an yɛrɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn kɔniya ka ɲɔgɔn bɛsɛnkɔrɔntiya a tenter ne bolo quoi c'est d'être mal informé parce que l'énergie c'est ça la clé du succès. Donc on doit conserver nos énergies à des choses qui peut nous faire avancer. Donc Dieu ne dort pas. C'est très important hakili to kuma na aka no kuma ta ko ke kulango kuma re o tiɲɛ de ne bana la mebagaw amula ermina masami alaye Burkina k'u bɛ fɛ ka coup d'état kɛ i bɛ la o kɛra kunu donc masami ala y'u minɛ donc ni janfa kelen de b'an ka jamana kɔnɔna la très stratégiquement ka taa tasuma minɛ jamana kɔnɔna la halisa a ko bɛ jamana kɔnɔna la parce que enrichissement gɛnna an tɛ fɛ mɔgɔ to an ka jamana kɔnɔ an bɛ fɛ an ka jamana ka jɔ ambition b'an na blueprint b'an bolo map b'an bolo an bɛ fɛ an b'a dɔn an bɛ fɛ ka kɛ mun ye donc juguw tɛ fɛ k'o ye donc maa minnu tɛ fɛ o ka ye u bɛ fɛ ka zinzani wuli an ka jamana kɔnɔ pour nous faire distracter donc c'est très très important an ka cohésion sociale amoun ye kɛlɛ daminɛ ka se niveau in na an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲa malgré nos petites différences mais on doit se respecter, tout doit se passer dans le respect. Il faut que ça c'est très très important. Donc ibe ɲuman bɔra la alhamdulillah rabbil alamina Burkina o kumana ka journal parler là. Ce communiqué du parquet près le tribunal militaire de Ouagadougou avant de ambola ermina ne bala la mabagaw an ka jamana kɔnɔna la abadon ka fɔ bɛɛ kɛlen bɛ k'i da don an ka jamana goudron ko ni a permis ko ni mobiliw papier t'u la mobiliw tɛ t'u ka inspection kɛ mobiliw tɛ minɛ k'a lajɛ ka ɲa o bɛɛ ye sonyali de ye nin bɛɛ ye zonya de ye parce que nin baro de kan ka kɛ mais an t'an da maga la i b'a dɔn mun ka d'anw ye an bɛ komi film na
police mina ni ban chef mina la quoi ametene de et je suis malien a somene rela on mina ni ban chef mina la ni ban chef mina la ba on to tinti ambado mouma yanga jamana kono malien be mali problème don et puis waro ko ce qui est bizarre ne bora malla ya longtemps problème kelem ko mende ne be waro ko kelem be ya ngori ayela ko mawro ne wala ne be yela ne tela ngoyela kan ne de ne be yela pasen du suka silene do ne be yela pasen du suka silene do ne se ka do arama de se ka to excuse la to di pendant 30 ans ne tala mo fi se ka sambi sa ka to mina ibaro ko muyi ka koloro ibeki yere nyeti kan quoi ne se ka famu psychologiquement ne ta do arama de se ka koloro don to mina e baro ni ne be ka to ete ka hera soro ka kala ka yere la floma ne se ka famu quoi. C'est inconcevable. La tête ne peut même pas processer ça. On a un problème. Donc, Massami Alaye, ne balala mabagao, accident baro fenekera tukuni jamana konala. Un accident grave sur la route de Senou. Ninkera Senou takasira la. Ninkera Kounou, vendredi matin. Une sotrama pleine de passagers s'écrase sur un camion. Beaucoup de victimes et des dégâts meurtriels. Plus de détails dans nos éditions. Donc, sotrama ne accident baké. Moro badin sarala. Donc, moro sara. Moro tamba sarala. Donc, comme on a détail de ama après. Donc, bounela. Parce que nous faisons des règles là. Règles faisons des règles là. Donc, vraiment, sotrama tarakata et d'atournant tuakono. Moro badin sara. Moro badin blessé là. Donc amo niveau là amba foko inna lillahi wa inna ilayhi rajaun alaka hinula alaku darosmaya mais amen réalité là ni na réalité ouye c'est ça nos réalités donc amo la hermina ni be yuruku takabolo de faka dawro là amo yuruku la hermina u ka fami be compagnie d'autre ko anazer ye mali yuruku mali feno de yoro min do akanga radio somo de mo mo radio somo mo bulo worde dilembu ma gorma fait wala sa ko se ko ulusara. Donc, on voit kalama ko anazer fene konala ko yuruku de bekin. Awo anazer konala yuruku de bekin bi yuruku de bekin chini. On me guerre là-haut. Mali on me ka dunga fa sabatiou. Mali on me ka iseka jamana jo. Masami alaye yuruku ka ketrengar la tonga ka ketin la. Sotrama on te bla reglika trafic te bla reglika o yuruku be. Ngache anga jamana nogolendo parce que yuruku ba ka to nogolendo. Masami alaye ni te dakan mo seka jamana nogolendo ti dakan. Avoir un pays sale n'est pas un destin d'une nation. O te francino ambo la hermina ngache jamana be wori mi fene tatuni ko di compagnie ma ko anazer o anazeri masami alaye uluka nga mo sara mo mu radio so baroke o be mu ne fo ba fo kika nani papier blangier ni nani papier blangier wira be prika ko no be watandi ma we wa mo donc lu fene be ka yuruku kei masami ala nete galon tagada mo la de messa masala kala ayni na ka faru nga chape anazer mawo ibadon wati laba nununa sawo sa jamana be fendo mada minno jwa kungele ka sega jamana kono don la famille serba ga sharia o batuni chugola nga femie mamunun be no olube anazer e kana kuna foni ndikuna ube ka tabolo do tabbi ga jamana en segere ame wole bla vérificateur généralement madame le ministre Nere Koromso, Madame Damele Madina Sissogo, Ambe Wele Blama. Anazero Kunafon Dilaw, Uku Sega Sega Bi. Je lui donne une communication barala. Ningal Gene. Ka Daminen Denenduna, Nabitase Nicolin Cleo Konotoma. Oui, je lui donne une communication barala. Kerala Arajosola. Savez? Yuruku avec les jamana on a couille. Avec les. En quel cas ne doit pas. Inch'Allah. Ne ma ba fenyena. Bara do dira ema. Jamana de go kigia kuna foni charila o moga kuna foni chari. A musaka bora kabla ikabuloka. Musaka min bora o dadonendo. Musaka min ga ngadi arajo so ma o dadonendo. Na anazer mauye munge. Nam. Chape ene bi ka facture gla ki ka cacher siga sanfé na facture vierge ka ta doluma monda minga doli olubo kaka me be watande ma abakudu musigele me ka jabi de kono musaka joli dona anazer ma ko communication na
du lundi 4 au 9 septembre. Voilà. Nous sommes les mecs à Djabi Kono. En Azer, facture Kata, à Viergie, comme il m'a dit, à Radio Show d'Offre, il tient là, à Medjigoulou de là. À Medjigoula. Au Kafo. À Medjigoula. Dobenya, c'est la Kaola, c'est la Tola. Ah, oh, Malido. Mawa, il y a un waray. Ah, yeah! Fɛn min kan e kan ka nafa sɔrɔ fɛn min na ni e yɛrɛ kɛra o bafuye baga ye jamana kɔnɔ a bɛ i yɛrɛ de lagosi. A b'i lagosi. Siga t'a la. U ko k'u bɛ 5000 di dɔw ma ka 4000 di dɔw ma ka 6000 di dɔw ma wa dɔw sɔnna a ma dɛ. U y'a mɛn joona. O tuma Anazer sur de communication service de communication n bɛ fɛ waatini min na nunkɔnɛ kun bɛ yen. Donc, ne bala lamɛnbagaw aw yɛrɛ nin mɛn dɛ n bɛ sa o ma se ala kala dɛ mɔgɔ tɛ don ne kan ni basa bɔrɔ ye c'est-à-dire suɛli le ka di maliyɛn ye an bɛ suɛli de fɛ an bɛ balo a la de o de la ne bɛ kasɔnge ne b'a supporter tant que a bɛ yuruguyurugu kɛlɛ la wa n t'a supporter n'a y'i ɲɛ ci a kan k'i da don Adama Sangare ka ko la u ka Adama Sangare gɛn ka bɔ yen an ka jamana ka nettoyer. Il faut Mali mogoté jamana den kelen do la dron ka ta tɔgɔ ɲini na andala am mogoto la. On a voté des budgets pour nettoyer notre capitale, il n'arrive pas à le faire, on doit lui mettre à côté avec tout le respect et qu'on donne le travail à quelqu'un d'autre pour que malaka bwana. Ni kanazer mogo de masami alaye ko ja ko wordo de duma et un moment ka di radio somo ma pour que se jamana do na sensibiliser. O wari mi di masami alaye o be ka fo ki kana ni vierge facture vierge donc lui watan dima lui rebe facture falsifiée ka to au du gouvernement donc au retour lui bu yera sara 3 fois parce que gouvernement bu sara et mumna worta e fene bu sara en même temps bu yera sara donc ni yurugu sugu de be jamana balu berini abe fan bere fait c'est partout abe ko bana ye famia bana de do ali jamana attaquer yurugu de do me ko le fonyana quand on corrompt les gens ils font tout même si ça vaut le coup de sacrifier le pays. Ça fait honte, hein? Donc, on a encouragé demain, qu'à encourager une baraina à Kana Salaya. Et Moundam Neneta, vraiment, il doit être très motivé et on doit lui encourager pour que Abseka continue une baraina. Parce que Baramindo, allez bien à tout, amana yereta, parce que Yuruku, en main. Ambola Hermina, ngache Fadouna France là. France, la France parle à elle-même. Masami Alaye, Francisco Kalebetara. Malini Burkina ko ala ka fiya ke Francis Senoy masami ala ye français là qui quand au cas ben aller ko me kalitina folo et la suspension de voies d'air France vers le Sahel encore prolongée. France parle à qui? Moi si tu comment France fait France ka kuma yere ma France ka ni poster ils sont en train de les répondre eux-mêmes. Pour que comme valeur boula la France ne va jamais revenir. On veut pas de vous. On ne veut pas de vous. Vous n'allez pas. On n'a pas besoin de votre vote. Voilà, c'est fini. La France a été renvoyée par le Mali et Burkina Faso. Donc, France veut comment aérer de 600. Fadouna là. Qu'on y Fadouna et avec d'autres de numéro là. Avec d'autres mourjago là. Donc, qui se blinde là. France là. France beaucoup bé bazoum y en a dit. On a comment Tchad kantouni. Les bananes Tchad. Septembre le 7. Sahel. En 2019. La France avait importé en biens et en services de l'Afrique, uranium, pétrole, pour un chiffre total de 755 milliards d'euros. Sur cette somme, la part de l'Afrique est de 25 milliards d'euros. 3,4%. Donc, rien pour te répéter. France est 755 milliards d'euros ou de dollars. 755 milliards à Oresoro Afrique. Yefam. Masame ala France warmi do Afrique. Aborani warmi Afrique. Oui 755 milliards d'euros. Mais ay warmi di Afrique oma. Oui 25 milliards de. Fitini ni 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 ni. Aure bola kodama kango mina kango blanc. Ah yeah. Oh yeah. Faut être en dessous. Et ma Tchadie kaka parlement black sur ka France mo fakala black taka. Maka onyana. Ah e manga terengar mo goyri okay asimi ya ere faga ka kosku beke ka terengar bla siraka o ka ta sholi ki
i bangi kono mɔgɔ dɔ bɛ yen ale bɛ i lajɛ i bɛna wari ta ale bolo ale yɛrɛ bɛ mɔgɔw wele ka t'i baraki vous voyez et ça continue yɔrɔ in tɔgɔ ko kan anazar k'u ka radio somɔgɔw dɛmɛ u ka se ka communication di jamanadenw ma gouvernement b'a ka maɲumako wɔrɔnin ta ka d'u ma olu fana b'o ta ka corruption kɛ n'o ye et ça est partout maire de Bamako depuis 2007 depuis fɛtɛrɛba bɛ balolen a bɛ maire la jamana tɔ bɛ ka nɔgɔ a tɛ taga a t'i sara mɔgɔ la a bɛ don kaso la ka bɔ a bɛ tila k'i sigi a place la foyi tɛ bɔ a la ni yɛrɛ hɛrɛ kan ka fɔ ko Mali kura n'i ko k'i bɛ tiɲɛ fɔ ko certes ko jumɛn yɛrɛ a tɔgɔ ko attaque au crédit de l'État et Touré y'a fɔ ok n bɛ fɛ ka n da don kuma in na très stratégiquement non maa kana bɛnniko kuma fɔ n ye dɛ parce que aw filɛ nin ye aw ka baro ka gɛlɛn ni mɔgɔ bɔra kabini ne bɛ n ka éveil de conscience kɛ depuis n tɛ bɛn dɔn ne ka baara ye éveil de conscience de ne taara ni mɔgɔ minnu bɛ ne su il y a 3 ans ne ye n ka show daminɛ ne ka show daminɛ la ne ye Maliko don n ka kɛlɛ la Assimi kelen président de parce que n kɛlen ka Assimi ye n ko jɔn k'a dɛmɛ n ko il a besoin de moi o de la j'étais les premières personnes qui a supporté Assimi je mets quiconque au défi ne tun bɛ kuma sensibilité de kan droguw dumuni ɲɛnamaw c'est-à-dire parce que ne b'a dɔn n ka jamana mɔgɔw b'a la yɔrɔ nettoyer ni fɛnw ne tun bɛ mɔgɔw sensibiliser moi je suis un homme qui aime éduquer les gens donc pour que mɔgɔw kana confuser o ye ne ka baara de ye donc ne tɛna tiɲɛ ye ka ɲɛ to a kan yan n t'o kɛ dɛ i y'a faamu n t'o kɛ bi n t'o kɛ sini que cela soit très clair donc de ce fait a b'a dɔn ko atteinte au crédit de l'État n bɛna a baara ci aw ye sisan a b'a lamɛn a k'aw yɛrɛ bɔ a kɔnɔna la a k'aw tulo dayɛlɛ a k'aw yɛrɛbakun bɔ a kɔnɔ il faut écouter et sortir dans l'art de personnalité personnel parce que aw b'o jama de la aw b'aw yɛrɛ kɛ personnel alors que vous êtes des hommes de très très intelligents donc moi je m'adresse aux hommes intelligents je ne m'adresse pas aux hommes qui aiment arranger les choses personnelles parce que ne tɛ mɔgɔ kula yan mais n ka président supporter n bɛ n ka jamana supporter mais ni tiɲɛ nana n bɛ tiɲɛ bila fɛn bɛɛ ɲɛ parce que ala de tɔgɔ ko bilhak masa tilennen donc an ka kuma atteinte au crédit de l'État a y'a mɛn donc n bɛna Touré ka définition k'a la a k'a lamɛn n bɛ Sama Sala k'a la écoute. Il s'agit là, contrairement à ce que eux ils disent, non pas du crédit financier, mais du crédit moral, voire politique de l'État. L'article 58, par exemple, vous dit toute propagation de nouvelles tendances à porter atteinte au crédit de l'État sera punie d'un emprisonnement de 1 à 5 ans. L'article 167.1 donne plus d'assises et va jusqu'à vous dire même les établissements publics ou les établissements dans lesquels l'État a une participation, si vous portez atteinte à leur crédit, c'est aussi une atteinte au crédit de l'État. Le seul, non pas le CNT, mais qui est en mesure de censurer les préventions portées par le parquet ainsi que les articles visés par lui, c'est le juge. Point. Pas le CNT. Ils sont sortis en fait de leur rôle en rentrant dans les qualifications, dans les histoires de qualification pénale. Il faut se... Donc, Malien, ok. Parce qu'il faut qu'on ait un jamana sara kalama. Trop ko atteindre au crédit de l'État, que ce n'est pas seulement au côté financier. C'est-à-dire qu'il faut que jamana ka réputation boakan, ko worko doronte. Que c'est au côté moral aussi. A climat eurofen là au fenebala. Que donc, ko jamana konna la. Ko mɔgɔ bɛ jamana ka baara la i ye faamuya ni o bɛ ka jamana ka baara kɛ ni attaqué o tigi la ou bien ni attaqué o département na i ye faamu o ye atteinte au crédit de l'État a bɛ komi sisan ne bɔra sisan ka fɔ n ko Adama Sangare a jamana nɔgɔlen don est-ce que ne ye nkalon tigɛ mais Adama Sangare c'est un membre de l'État il est le maire de la commune de Bamako donc ne bɔra ka jamana nɔgɔlen min fɔ moi je me suis attaqué à crédit de l'État parce que l'État c'est Adama Sangare, il fait partie de l'État. Mais ne pas ni faux. Il s'agit là, contrairement à ce que eux disent, non pas du crédit financier, mais du crédit moral, politique de l'État. Crédit moral politique. L'article 58, par exemple, vous dit toute propagation de nouvelles tendances à porter atteinte au crédit de l'État sera punie d'un emprisonnement de 1 à 5 ans. L'article 167.1 donne plus d'assises et va jusqu'à vous dire même les établissements publics ou les établissements dans lesquels l'État a une participation, si vous portez atteinte à leur crédit, c'est aussi une atteinte au crédit de l'État. Une participation. Le seul, non pas le CNT, mais qui est en mesure de censurer les préventions portées
par le parquet ainsi que les articles visés par lui, c'est le juge. Point. Pas le CNT. Ils sont sortis en fait de leur rôle en rentrant dans les qualifications, les qualifications pénales. Donc, voilà, on peut connaître, mais tout le coup, atteindre au crédit de l'État en termes de cybercriminalité, ce n'est pas au côté financier, c'est au côté moral. Donc, bon, on a la main. Tout le coup, ko atteint au crédit de l'État, ka jamana, amafiki jamana droit, il était jamana droit, il était jamana bourgeois, amu fore, avec moi la main. Aïe, mou fome na orifo nyana. Aïe, kanto, ko c'est de côté moral. C'est-à-dire, fait c'est que jamana baraka moral et dambe, on y jugo, c'est-à-dire tout ce qui est moral, tout ce qui est humain. Oui, ça fait partie quand ça vient du crédit de l'État en côté cyber. Donc, ko est humain. Au côté politique, c'est-à-dire jamana ka politique, ni toi qui dado ola, nous obe jamana degun, nous obe jamana degun, ou même mec à barake na bo degun, toute participation de l'État. C'est-à-dire jamana be fait participer. Par exemple, Bamako Cleanly, la nettoyage de Bamako, ça fait partie des participations de l'État. Pourquoi j'ai dit ça? Orona, et je répète pour la troisième fois, M. Maïga et le groupe, il vient de faire des investissements très colossaux, plus de 1,7 milliard d'investissements pour nettoyer le Mali. C'était des participations de l'État. Donc quand tu t'attaques à ça, au côté moral, mais ça c'est de l'atteinte de crédit de l'État. C'est ça. C'est très sensitif. Au côté qui c'est mais il s'est gaminé parce qu'il y a toute participation de l'État, nouvelle tendance politique et morale. Si vous voulez que je joue, je vais jouer encore. Donc, il faut que vous là. N'était ben koye, n'était date koye. On est condamné de comprendre de ce qu'il s'agit. D'après Touré, qui est tellement intelligent, c'est ce qu'il vient de nous dire. Morale politique et nouvelle tendance, toute participation de l'État. Jamana dabe koko là, ni attaque là, c'est de l'attaque au crédit de l'État. Donc, en un mot, notre capitale, elle est sale. C'est de l'atteinte au crédit de l'État. Parce que la propriété de Bamako fait partie du crédit de notre État. Et si c'est sale là, donc tu t'es attaqué à leur côté moral, parce que c'est sale. Dire quelque chose est sale n'est pas bon. Mais c'est sale. Mais il m'a à fond. Tu ne dois pas dire hein, par rapport à ça, à cette dimension. Tu ne dois pas le dire. Tu n'as pas le droit de le dire. Donc, je tiens le fond, il y a temps. Donc, il y a un flibina, ça, ce n'est rien à voir avec les 5 colonels, Assimi Goïta, ni Tchèdi. À Borako de fond, il y a ça. À Boraka, faux baisse, il y a. Donc, vous avez trouvé la définition. Quand on article 58, après article 155.1, que ça devient même plus profond. Donc, ni menela ni na, il va s'enquérir ni s'endurer de quelque chose là. Oui, tout ce qui est moral. Jamala Norolendo, c'est moral. Est-ce que Norokain, Noro, ça fait partie de la moralité de quelqu'un. Ni quoi Ramade Masako Norolendo, Moronifi Norolin, Oaka moralité, ça fait partie de moral. Parce que Iki Daku, Iki Kenya, Iki Rodjakaja, ça fait partie de l'hygiène humaine. Et l'hygiène humaine fait partie de la moralité de l'être humain. Ça fait partie de la morale de l'État. Jamala Djereno, Yiru Tourleno, ça fait partie de l'état physique. Et l'état physique de l'État fait partie de l'état moral de l'État. Donc quand tu dis que c'est ça là, tu t'es attaqué au crédit de l'État. Ah oui. Donc, au-delà, si c'est comme ça, ça doit être défini. Sinon, ni boira qu'il faut qu'on fait un main. Non, mais avec des images à l'appui. Mais il attaque là. Si l'État décide de te poursuivre, il peut te poursuivre. Ouais, nous beaucoup de kasola là, il beta kasola de. Kafoko fait que le courant main là, et c'est crédit de l'État. Kafoko courant que le mais comment des fois il faut
tout ce qui est morale, physique et participation. Mɔgɔ minnu bɛ ka État baara kɛ, mɔgɔ minnu ye État yɛrɛ physique kɔrɔ ko jamana yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ, participation mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ jamana ye. Ni attaqué u ka côté moral là, toute nouvelle data, tu peux être condamné dans l'article 58 et l'article 155.1 d'après Touré. Donc en un mot, mɔgɔ tɛ se ka kuma, i man ka kuma. Fɛn fɛn bɛ charia, fɛn fɛn bɛ État kan, i man ka kuma. Ni kumana ni État ko k'i ye mun fɔ k'a digir'u la, u ka charia la, charia min bɔlen don, i bɛ taa kaso la, hɛrɛ bɛ si, hɛrɛ bɛ tilen. C'est de l'attaque par rapport aux lois cybercriminalité, ce qui est 100 kelen fo 105. Donc n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna ni mun y'a jɛ ka au niveau là. Donc ma bɛn tɔgɔ fɔ, ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ. Touré ye kuma min fɔ n y'o de fɔ aw ɲɛna. Donc o tun ye Touré ka côté yɔrɔ, ok. Pour que an bɛɛ ka kɛ ligne kelen na, a ka dɔn ka fɔ ni n ko ma n ko c'est vague. Je tiens mes dits, elle est vague. Donc on va écouter un avocat maintenant, à vous faire la définition en main. Comme ça, moi je suis pour le cinéma. Kaoudjim avait été poursuivi pour atteinte au crédit de l'État. Oui. Ouais. Je n'ai pas approuvé cette qualification parce que, à mon avis, cette qualification ne collait pas au fait. Atteinte au crédit de l'État, lorsqu'on on se contente d'une lecture littérale du titre de l'infraction, on penserait que le fait de discréditer l'État constitue une infraction. Alors que tel n'est pas l'esprit des articles 167 à 172 du Code pénal. Atteinte au crédit de l'État signifie tout simplement que quelqu'un a commis des actes tendant à faire en sorte que, par exemple, les gens se ruent dans les banques pour retirer leur argent, ou bien les gens refusent de payer les impôts, ou bien les gens refusent de payer les taxes. Donc, bref, faire en sorte que, par tes actes, les gens ne croient plus aux finances de l'État, au crédit financier de l'État. Et c'est d'ailleurs pourquoi l'article 172 dit du Code pénal que pour engager les poursuites sur la base de l'atteinte au crédit de l'État, il faut passer par le ministre des Finances. Parce que c'est une affaire financière. C'est une atteinte au crédit financier de l'État. Si on raisonnait autrement et qu'on raisonnait dans le sens que discréditer l'État... Le texte, l'article que vous dites, pas de crédit financier. Il ajoute le mot financier sur ça. Le ministre des Finances. C'est-à-dire aucune poursuite sur la base des articles 167 et suivants ne peut être engagée que sur ordre, qu'à la demande sur plainte du ministre des Finances. Pourquoi du ministre des Finances? Indécent. Oui, c'est financier. Maintenant, si on allait dans le sens que discréditer l'État, tenir des propos pour discréditer l'État pouvait constituer une infraction, il n'y aurait plus de parti d'opposition. C'est un article qui n'est pas assez explicite. Il n'y aurait plus de... Il n'y aurait plus de parti d'opposition. Un opposant, son travail, c'est de discréditer le travail des autorités. Oui, sauf que... ça ne peut pas constituer une infraction. Donc, Maître Konaré Kumakaname. Donc, lui, il a été très bref par rapport à la définition. Donc, allez, quant au article 172, atteinte au crédit de l'État, c'est basé sur les côtés financiers. Au côté d'oreille. Ko ka fɔ ko atteinte au crédit de l'État ko ye wariko de yuruku i n'a fɔ ko mɔgɔ minnu filɛ nin ka mɔgɔ minnu tɛ sotarama bila u ka place la maa minnu bɛ ka jamana banki wariw soin mɔgɔ minnu bɛ wari bɛ d'u ma k'u ka baara kɛ jamana kɔnɔ n'u tɛ baara kɛ ni jamana wari ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka permis feere fɛn fɛn yuruku ye wariko bɛ fɛn fɛn la i y'a faamu wariko bɛ fɛn fɛn la ça c'est atteinte au crédit de l'État parce que toute transaction du pays l'État bénéficie. Wari fɛn bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ jamana bɛ fɛn dɔ sɔrɔ a la parce que n'a ma sɔrɔ impôt la a b'a sɔrɔ mouvement na donc l'État ne fait que gagner l'argent par rapport aux transactions financières mais il est allé plus loin ay kanto ko maa kelen bɛ se ka mɔgɔninfin ɲangata o la ka taga ne tribunal la ko c'est le ministre des Finances Sanu article 172 du Mali donc dɔw kun bɛ ɲini ka ne bɔgɔ kunu ko ne ko c'est vague ne ka kuma tɛ o a ko jamana avocat baw ni a ko procureur ne bɛ k'olu de ka vidéo jouer ne ye n kale aw ye n ka to sunɔgɔ ne ɲɛna moi je suis malien j'aime mon pays n tɛna maa si to yen ka sunɔgɔ n ka jamana kɔnɔ n tɛ se c'est notre pays on peut pas an tɛ bagan ye nous sommes pas des moutons an tɛ bagan ye o an tɛ falimɔgɔ ye o an ye hadamadenw de ye
Muso bambolo, dion bambolo, on a des responsabilités. Donc, il faut être concrète. Sinon, il y a beaucoup de fêter comme Tchèque, Kokakuma Madina fait, parce que Anazar Morobe Chouelike. Il s'est attaqué à l'État. Parce que Anazar, et c'est Madina qui surveille tous ces départements. Ou le Madina qui fait kono, Niko Sanko Mali Sotramo Maï, trafiqué Mali Kono, vraiment, et Goudron Béou, à Bédingue, et mais tu t'es attaqué au crédit de l'État. Oui, oui, d'après article 58, article 155.1. Orido, tout homme qui veut tata yinga, ni un soso ni des mecs tout kala tout kala mais. Ni un soso ni tchè c'est ça, mais takiro c'est ça, mais tout kala c'est, mais tout il va me tout d'accord. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Donc ni te ben droye, ni te dante droye, ni te vive benye, ni te ba benye, ne buraka, ne akoko shara de bunya, mais ka shara kuma kani fawere d'après Touré le procureur et l'avocat. A flash la définition technique. En mon avocat, entre procureur, entre tout le monde. Entre tout le monde. Donc, mais je vais aller un peu plus loin. Un blanc, mettre à faire ça. Un toy, mettre à faire. Amena ben avocat fait blanc, allez ben comment. Il ben a foni on est là. J'chit c'est ben do kasola. On va libérer le monsieur. Il sera libéré parce que c'est vague. Avec bladi. Chara me glané ou tout ce qui bomanga ou tout ce qui mali télé là ou va n'y fo yana ou faut que fo yana de munga nga fo manga fo qui peut pas seulement dire que tout moral et participation de l'État est atteinte au crédit de l'État, ça n'a pas de sens. Ça n'a pas de sens. Donc on ne peut rien dénoncer. Si c'est étatique, on doit se taire. Ah oui, au drone chef zone bamako no le non ama maku ama photo ta na photo amaka. Oh, ni il veut qu'à faire mon roman, n'a qu'au Québec à crédibilité tient, il peut te poursuivre. Mais qu'à tiens de fond y'en a où? N'était galon tigao. N'était galon tigao. On a dépend ni fin bora. Mais je vais aller un peu plus loin. Amena ben avocat fait comme kana mais il va aller aller na mufo. On a pas donc à fort. Comme malgré que ben ga comme nya na o yikungo di bolo, mais ben sera libéré. Juge fouité. Il y a pas un juge qui connaît la loi. Allez ben un avocat comme na qui peut emprisonner le monsieur. On peut pas lui garder. Ils seront obligés de le laisser. Mais il n'y a qu'à ama relié, n'a bora qui ressaisi, réalité continue, mais faut ni chara infena, sinon ni ne sait fin que cela soit très clair. Moi aussi c'est la vérité. Voilà. On sort au micro de notre reporter Amadou Diarra. C'était reproché à Ben Adama Diarra d'avoir enfin aux dispositions de l'article 167 du code pénal qui est relatif à l'atteinte au crédit de l'État. Nous avons essayé de démontrer de façon très pédagogique et très simple qu'en l'espèce, les faits qui lui sont reprochés ne tombent pas du tout sous le coup de cette disposition-là. Or, que dit la loi? Vous ne pouvez pas juger une personne, un individu, un citoyen, sans vous baser sur un texte précis. Et ce texte-là doit être en adéquation avec les faits qui lui sont reprochés. Quels sont donc les faits qui lui sont reprochés? En réalité, quand vous avez entendu le procureur, il dit en somme, il a commis des actes susceptibles de porter atteinte à l'image, à la réputation du Mali, à la crédibilité. Mais ce n'est pas du tout. Et les prévisions légales faites par l'article 167, qui ne concernent que les infractions financières et monétaires. Et d'ailleurs, les différents alinéas documentent ces infractions-là et les précisent très bien. Ces propos n'ont jamais eu trait à une quelconque situation financière ou monétaire. Ces propos ne pouvaient en aucun cas porter atteinte au crédit financier et monétaire du Mali. Et ce n'est pas un hasard que pour cette infraction-là, la loi exige que ce soit le ministre des Finances qui est à même de juger de la situation, de voir s'il y a une atteinte à la situation financière ou monétaire du pays. Ce n'est pas un hasard si la loi exige que ce soit lui qui porte plainte. Le procureur a défendu sa position, qui, à mon sens, est totalement inconfortable parce que les textes qui devraient être visés
pour les poursuites ne l'ont pas été. Il a tenté de se rattraper en apportant un autre texte qui n'était pas dans la cellule de citation. C'est l'article 58 du Code pénal qui parle de discrimination raciale. Il n'en a pas été question. Au contraire, le 14 septembre, la sentence sera connue, le délibéré sera vidé le 14 septembre. Le juge va dire s'il nous a entendu que Ben est innocent. Et s'il ne le fait pas, il va le retenir dans les liens d'une prévention. Donc, Ayreni Mede, voilà. Donc, Nini Ben ka avocat ka kuma kan au béame, yefam, mais ça au massa alakalla. Donc, à béa femme 600, voilà. Donc, comme le niveau là, et en bécan à éduquer, parce que mon là, en a charadou. C'est notre problème, c'est notre affaire. Anga jamana de do moga jamana ko ikanga minani bolo fly fefebe aramadina se webama fefebe aramadin blaibe jamana sharia janfa ikango minani sebedi parce que jamana sharia boyali o wajibi de bekan mais c'est ka fo kibe ebe nyangata kula komi nama wala wala o kunyumani na wala wala la masimangi ka jamana nyamo doya masimanga ika jamana nyamo la mafia spécialement jamana mbe guerre konala mais c'est très important anga don munganga fo mumanga fo nama bla o minan konala amena se bema belen tour donc au doumay donc c'est très important on a des bons combats à faire anga do berela anga nga jamana mafia anga nga jamana doya kelen mombari do mais mune jamana doya do bi joni ro la do kan ma kuno ko beba do kan mufo manga mufo o we manana kane o ye mo kunfi kuma kane ala kan be kisi kunfiyama ye famu sharia yi fen clené ni sharia mo be ka kuma ou be article fort quand il dit article 58 là parce que c'est spécifique quand il dit article 555.1 c'est spécifique quand ils ont dit article 172 on a ni avocat be ka kuma foko article 172 a dit que là on est clé a te faudront ko ni ala de droit ba la ja tete ay mon fort ay ne fort donc au lieu sharia il faut que ça soit spécifique tout le monde a mon fort temps et peut-être il est le seul et parmi 100% des Maliens, peut-être 2%, peut-être lui et quelqu'un d'autre qui sait que attaque au crédit de l'État et c'est moral, politique, et nouvelle data et participation de l'État. Nul ne savait ça, n'a pas fort. Donc, c'est tous contre lui. Oh yeah! Oh yeah! Donc, à l'ère des infos pertinentes, moi, Dante, je ne fais que mon analyse. Donner balade à mes bras, ou de atteindre au crédit de l'État par rapport à nos définitions. Mais comme il y a photo maintenant, et Ahmed Jamana Djori là, nous avons où est couramment président il y a Tuguni et Ben Gamel Likola, Aïda Magala très brièvement, j'aimerais qu'on écoute ça. Depuis Clé Saba, San Ningake, ou Balmake, Aya Fobeya. Donc, au frère Mousrola. N'importe quoi, alino ke ketu bala mini eke nafo maso be mutu nga anya ye kafo ali ko ndu yala awu ni sente mo awi sa yado ni dablo est-ce que ambesika mu fam yala bon briefing bi ga briefing ti ga ne wa fie malla quoi mo gom tese ga minate nga soro fin o magistrat drone anga dugu keratene quoi. Même le briefing bi ko se gi minati mais il était délicat mais comme magistrat domine nati ate donc we are fait quelque chose non au lieu faire vrai donc bentai parce que flagrance do comme serait ba flagrance fana ni menena la voilà état d'autre parce que menena kodola ibeka komunke ou bien kumeka ke ou bien mogo yaka ou beka inomne o yoronim bela fem kera o yoronim bela quoi mais ko jante comme kera yoronim bela o ekile flana comme condition kura fana tara no alajo o wale la fana am se ka foko bo afra un briefing tana te avec un drone na manga fem barala parlementaire barala ni tola atila o fana fait mais au condition courant fana ba fa ko progrès se ga mo gomne ki datu gote fana bo fa
Donc, avec Sharia Troubolo, en bas la mais comme c'est un tel ambe fait la intercession. Donc, à Kuma Massaouma, à ma wela à Kuma la, ou la net c'est qu'à fouet. Parce que le dossier n'est pas yé. Tado. Il faut Sharia, Sumba ou Sharia, qu'on a voulu Sharia Baraka Sente Kono, Koy Sente Maso, Munumbe, Luka Sharia, Nafo Avocat, Munbi Dino, au Té, Kafoka, ou Kabuliga Benz. Non, moi, c'est un règlement intérieur bien. Na Kokera, les papiers Blalagata, commission ad hoc de Beski. Munumba Ladje. Est-ce qu'il y a Minena Kumina, Okma Mina Kumbo? Est-ce qu'il y a Pseka nominé Castro Minelité? Voilà. Comme à Klibe Kao Jim Tala, au Nyoganekara Kao Jim Tala. Parce que tout la flagrance ko infana de Kumfora, mais Kao Jim Tala n'y a SNT Kungoka Kao Jim Bla. Donc, ma foka ka Blaka te jira ya jira. Mais ko flagrance mu fora korete. Parce que a nomina kumina, o temana ya soro wakati chaman temena. Donc flagrance kun se ka fola to. Ya fam. Donc orela, donc nabe mine chip me blande anga briefing bo la fola tra kapte. Donc ola procédure de kun fin sosoro la. Voilà, même au kara sosori baya tuma. Parce que doba kono peut-être a ok ka jimtala bentala make. Voilà, ne va fo bentala ama wile ama saisi folo tado mumbi. Voilà, ama wile ama saisi. Voilà. Peut-être absega que na papier au tara bureau ne fait mais en tout cas comme ne procédure ne fait un bureau la conférence de président le conférence de président ne veut plénière faire. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Mais ça ma sala kala ne bala me bawo aw yere kuma la me aw be bataki me aya yi ka fo Touré ba définir à quelle manière là Mali avocat ba définir à quelle manière là Benga avocat ba définir à quelle manière là Ali siente Mamadou Fonebe a défini ou quelle manière là yefamu ulu kanto ko siente konala ko en même temps ko procureur manga seka siente Mamadou auto-saisi donc abe afena o me donc ko mais ou ka sera boulon briefing boukane nous ka kuma sharia konala boulon konala mais nous bora sera tout cas mais en même temps ils sont toujours les membres donc mais procureur français ka auto-saisi ka document mais awore koni beni donc me fa mu fa yana dron anga jamana de do ni ma dano malikola o mali be sarabe bolika ibe dano malikola o sarabe bolika na ya yere sigi kange bakoroni ko parce que différence be ni dote ibi miri domina abena kifen abena dabna ifena ka dabna kongo shara bekanga jamana shara famia orla ante tobuye ante français ante français terkei ame jamana kura de ko ame malikola de ko ame kanga jamana nyamo soutenir le camp on a tout le combat à faire au combat qu'on a là moka kalan loi là moka kalan sharia là moka sharia dungoro na borodon ola masami alaye ambebe sharia batou ola mateke moko mulbalier mateke moko siritikelier motika fama jangada seulement quand to guerre qu'on a là mais ni fema wala abe ali avocat were qu'on a fli ni fema wala ala munu meseka kuma pour comme seka to kalan an no fait abe be qu'on a fli donc quand on dit que elle est vague là c'est la vérité tient le dos. Il fallait que je revienne sur ça. Parce que mon mané, à quelque dogono qu'on est venu enseigner, comme malendou nègre n'est ok, n'était fouille blanc mali sans fait. On était machitoy, et la transition bourgeois. Je veux pas laisser quelqu'un m'a délégué. N'était son, mais n'était son mon vraiment. Mais une clé étant dans Kaboul kono. Je suis un chef de famille, je suis un homme marié, j'ai des enfants. Mon fille, il bi miri bourgeois ni corps là. Donc ni kokera, il faut aller au concret des choses, au lieu des personnels. Spécialement si c'est l'affaire des droits, c'est très très important. Donc nous avons fait Arama Sangarina, à qui Djidja, à Kanga Djamana nettoyer. Dans ce Kanga Djamana nettoyer, on demande à notre gouvernement de le renvoyer dans son poste. Parce que notre pays, elle est sale. Bamako est sale. On est toujours obligé qu'à Kashi, qu'à Warou Faranjonka, un regard Maïmato Warou, pour qu'à se nettoyer, ou qu'à Karekona ou Glan. Il est le maire. Il doit parler à la population malienne, si on peut l'aider. Mais ce qu'il a fait en 2024, il ne peut pas continuer à faire ça. Et ce qu'il a fait en 2007, jusqu'à nos jours, cela ne peut pas être tolérable. Les diasporas maliens disent que trop c'est trop. On ne peut pas vivre dans un pays sale. C'est inacceptable. Nous ne Chini, nous avons fait un téléphone du Amandado, Arama Sangarila, et Akadjamana Nettoy Balia,
amandalo bamako nettoyer baliala ni photo be mo mun bulu aya chima mais chini so sigi jamana nogolen ko kan comme ça il peut avoir notre intention ante kulangela ala ka ben nyumambo et jeudi wéré ni ala sonama kasara mi asro ala kana bekishi ala kana betanga ala ka jamana tanfadi anga jamana nyogoma ala ka jibril ka ngum biruka ya rabbi ala gere mi anga jamana soro ala ka jamana kanda ni mo mi bamagati mo ye ka koke aw jija ka fanga fama mo ye ni ko mele ka dawma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ko be dugula dugutigi wa ko belebele ne ka dugula fo kanye anyefo shida na cɛ de bɛ ɲɔgɔn na mun ko la bɛnkɛ aw yɛrɛ de ma fɔ k'an kana tulonkɛ kɛ balimaya la wa awɔ abdu de kalen don ko fɔ a k'a balimakɛ ko fɔ ne de k'o tɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔnnaw de la dugutigi abudu de sɔmina dɔgɔkɛ la k'a ni mɔgɔ jugu ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a k'a b'u ko fɔ sitan de sirannen don o la mɔgɔ jugu an ka dugu in kɔnɔ yan fo k'a ɲɛ abudu yɛrɛ bɛ min an k'a ta a yɛrɛ da a welela a bɛ nale ne ka duguden dɔ bolo nin ye baara cɛjugu ye dɛ ne baasi tɛ an ce an ba payi abudu ko mun ko bɛ k'o bɛ k'o dogo k'o man ka fɔ dɛ ne tɛ dɛ i buramuso de ko ni n y'a fɔ k'a bɛ fiɲɛ bila ni n dɔgɔkɛ ka balimaya la abudu tiɲɛ fɔ an ɲɛna e dalen b'a la k'a ni mɔgɔ jugu ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa siga si t'a la n yɛrɛ ɲɛ marifa jugu b'a bolo e dun tɛ sɔrɔdasi ye wa o ka bɔ yen fajirida caman motobatigiw dɔw bɛ n'a nɔfɛ marifa b'u bolo u bɛ taa dugutigi kabara ye nin ko in daminɛ a wari ko mugu si tɛ ka sa a yɛrɛ hakili la ko maa si t'a kalama bɛnkɛ hali sɛnɛ a ka ɲi dugutigi a n'u bɛ ɲɔgɔn bolo siga foyi t'a la a bɛ taa ko fɔ tiɲɛ don ne yɛrɛ y'a ye nka balimaya yɔrɔ in dun bɔguna mun balimaya dugutigi hakɛ to an ka ɲɔgɔn ye kunkolo ka ca ɲɛ ma fɛyi ɲɛ ka ca kunkolo ma fulakɛ i y'a daminɛ tuguni dɛ ni dugu kun kan k'o kuma don i b'a fɔ bulo kɔnɔ yan mɔgɔ si tɛ taa yɔrɔ si la yan i tulo b'a la sugali jɔ pande ne dɔ b'a hali de fɛ dugutigi i ka balimamuso den ni n ka dɔgɔ kɛ ani mɔgɔ jugu ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ m'a fɔ ne ma de ne yɛrɛ ɲɛ de y'u ye kungo kɔnɔ u bɛ ka kuma u bɛ ka wariba bɔ k'a di ɲɔgɔn ma nin tɛ nɔgɔ bɔlen a ko la sa sigiɲɔgɔnya kama ne tun tɛ fɛ k'a fɔ n geri mun sigiɲɔgɔnya mun balimaya u bɛ taa ko fɔ o tuma na o u bɛ ka taa minnu mun u ni na o olu t'an dɔ ye wa u b'u ko fɔ a y'u ko fɔ kara t'a kɔ neri t'a kɔ dugu bɛɛ lajɛlen b'a kɔ wa faamaw yɛrɛ b'a kɔ. ngonga nin ye faso maliba ka welewele dakan ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ ma n'an ko bingali wale minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ko danga sigi olu la f'an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an fanga fara finitigiw fanga kan maa o maa k'e de ye wale sure ye wali ka mɔgɔ sure ye min bɛ ka ko bɛnbali dɔ kɛ sigida la i ka taa tigi kofɔ fangaso la min ka surun i la.